Amadu a baraji dɔgɔtɔrɔ. Ala ka ni sababa bɛn. An b'i bolo sa o. O la sa, silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ami. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Ami. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Ami. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma. Ami. Ala k'an mago ɲɛ. Ami. An ka jamana Mali, Ala k'a kisi. Ami. Jamana, Ala k'a lakana. Ami. Jamana lakanabaaw, Ala k'u kisi. Ami. Jamanadenw, Ala k'u lafiya. Ami. An bɛ dugu min na Banikɔ, Ala ka yan kisi. Ami. Ala ka yan taa ɲɛfɛ. Ami. An bɛ buguda minnu na, bonya bugudaw, Ala k'u bɛɛ. Ami. Jama minnu bɛ yan, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. Ala k'an wasa. Ami. An juguw kan. Ami. Ni fɛn ye min yɛrɛ ye Ala ja. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Salim. Sangare. Wala wala. O kɔ, n denkɛ namɔrɔ ye. Aha. Su in na. Aha. Ka bɛn nansara kalo tile 20. Nam. San kalo 12nan. Aha. San 2019. O don. Sangare. Mali jamana kɔnɔ. Aha. Kulukoro marabolo. O don. Joyila sɛrikili. An b'o kɔnɔ. Ngolobugu komini. O don. An bɛ dugu la min ye mangoro tu ye. Aha. Bonya mugudaw la. O don. Ɲananugu sirakɔrɔkaw ka bugudaw. Aha. Su in na an bi yan. Nam. An balimakɛ. Nam. A n'an terikɛ. Aha. A n'an ka cɛkɔrɔba. Ah. A n'an kanuba. Nam. Ale ka wele y'an sɔrɔ. Ayiwa. N'o ye Burama Danbɛlɛ ye. Aha. A n'a kɔrɔw. Aha. A n'a dɔgɔw. Namu. A n'a sigiɲɔgɔn bugudaw. Aha. Ani boyankaw. Ayiwa. Ani Ngolobugu komini bɛɛ. O kɛra. K'an kana silamɛya baro kɛ. U ko ten. Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Namu. Fazakir nafati zikra. A wala wala. Sayadhakkaru man yakhsha. Aha. Sangare. Muhammadu. Nam. Hakili lajigin. Aha. Waajuli bɛ ɲɛ dusukun ma. Aha. Jɔnni dusukun? Namu. Ala de b'o minɛ. Ayiwa. Waajuli bɛ kafiri bɔ kafiriya la. Aha. Nka Muhammadu, n'i y'a daminɛ. Namu. I fa bɛ nɛni. Aha. I ba bɛ nɛni. O bɛ kɛ. Kuma jugu bɛɛ bɛ fɔ. O bɛ kɛ. Muhammadu. Nam. A kun. Aha. Muhammadu balola o kan. Aha. A y'a kun. A y'a kun. An karamɔgɔw. Aha. Olu ko k'u b'u sen da kira sen da yɔrɔ la. Namu. Olu sen ma kira sen sɔrɔ. Ayi. Karamɔgɔw ye silamɛya falen. Aha. Ka silamɛya kɛ yecogo diinɛ ye. Namu. K'a kɛ forojɛ jɛmanin dɔ diinɛ ye. Aha. K'a kɛ jalamugu meleke diinɛ ye. Nam. K'a kɛ fugulabadon diinɛ ye. Aha. K'a kɛ larabukafɔ diinɛ ye. Aha. Walima tubabukafɔ. Aha. K'a kɛ magada diinɛ ye. Nam. Bal silamɛya ye jogo de ye. O don. Ani danbe. Aha. Baraji. A baraji. N'o y'i jɛ. Aha. Forojɛ yanga ka bɔ Ala mako foyi t'i la. Ayi. Sangare. Ta kelen kelen. Silamɛw. Namu. An ka ɲɔgɔnkɛ ka wele an sɔrɔ. Aha. A ko buguda in. Aha. Yan'ale ka saya cɛ. Nam. Don min mana n diya. Aha. N ka na Ala ta fɔ. Ayiwa. Sangare. Ala ka waraba. Ala k'a ne a dɛmɛ. A ye koba kɛ dɛ. A y'o kɛ. Burama ka ɲɛnamaya bɛɛ. Nam. N b'a fɔ a ye yan. Aha. N bɛ segin a kan lahara. Segin a kan. A ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na n'o ye bato ye. Nam. N'o baraji ka bon. Aha. K'a minɛ seli ni sun ni jaga la. Nam. Misifagaw la. Aha. A ka fɛn kɛlɛ bɛɛ. Aha. Nin waajuli kelen kelen baraji ka bɔ a bɛɛ ye. Ayiwa. N bɛ segin a kan lahara Ala ɲɛkɔrɔ a bɛɛ ɲɛna. Sangare. Ala ko k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ɲɛna. Dɔnni et réseau a di mɔgɔ ma. Waajuli. Aha. Waajuli ye fɛnba de ye. Fɛn ma da don. Nɛgɛ. Aha. Waajuli ka bon ni seli ye. A ka bɔ n'o ba ɲɛni. Waajuli ka bon ni sun ye. A ka bɔ n'o ye. A ka bɔ ni hiji ye. A ka bɔ n'o ye. A ka bɔ jaga ye. Fo ka tɛmɛ. Ne ka dalilu ye jumɛn ye? I ka dalilu walawala. Kuranɛ ko. Ɔhɔn. Ko yan'an ka Ala bato. Ɔhɔn. An ka Ala ɲini ka Ala dɔn. Ayiwa. Ja Ala dɔnni ka bon ni Ala batoli ye. Ayiwa. Mɔgɔ min y'i fa dɔn. Ɔhɔn. A bɛ min fɛ. Ɔhɔn. A tɛ min fɛ. Ɔhɔn. I y'o dɔn, i y'o k'a ye. Naam. Ani i t'o dɔn. Ɔhɔn. I bɛ ka k'i kunfɛ. Ɔhɔn. Aw ye maa kelen ye wa? A cɛ ka jan. Sangare. A baraji. Ala ko yan'an k'an suli suli ten Naamu. an k'a ɲini k'a dɔn ale Ala bɛ mun fɛ Ɔhɔn. a tɛ mun fɛ Wala. o de ye Ala dɔn ye Ayi. o Ala dɔn in Ah. ko sɔrɔ cogo wɛrɛ t'o la fiyewu fo ikira Ah. fo ka kalan kɛ Ayiwa. ɔ kalan de ye wajibi ye O don. ka mɔgɔw dege Ala bato cogoya la Ah. ani Ala labato cogoya la Naam. ni fɛn ka bon Ɔhɔn. o de ye belebele ye O don. Sangare. wajibi kelen in ka yan Ɔhɔn. mɛlɛkɛ ka ca adamaden ye Fo ka tɛmɛ. jinɛ silamɛ min bi yan Ɔhɔn. o ka ca mɔgɔw ye Fo ka tɛmɛ. mɛlɛkɛw kɛ bɛ ka buguda in k'o ye yan Ɔhɔn. yafa dafalen ye Su na. f'an ka wuli Ɔhɔn. n tɛ foyi la ka dugawu k'an ye ka Ala yafa deli an ye Ala ka dugawu minɛ an ma. wajibi ka bon dɛ Wajuli ka bon dɛ. Burama tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ na Ayi. ɲuman la bilen Ɔhɔn. min ka bon ni wajibi labɛnni ye A wala wala. wa Burama tɛ dɛ Ayi. Kana tɔn ka sa fiyewu Ɔhɔn. f'i k'i jija Ɔhɔn. i yɛrɛ ka ɲɔ ka kɛnɛ dɔw sigi Naam. kana ale wele dɛ Ɔhɔn. karamɔgɔ dɔw wele min bɛ silamɛya dɔn N'Ala n'o bɛ se ka silamɛya ɲɛfɔ Ɔhɔn. o de baraji ka bɔ i kan Ɔhɔn. n'i ka tɛndu f'i tɛ fi Ala k'an ni dɛmɛ. amin parce que muso dɔ bɛ yan Ɔhɔn. o kɛ bɛ ka gila tigɛ cɛ la Fo ka tɛmɛ. cɛ kɛ bɛ k'i kuru k'i da O kɛra. wajibi bɛna kɛ sababu ye Ɔhɔn. o muso bɛ gila tun O bɛ kɛ. Sangare. cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan Ɔhɔn. a kɛ bɛ ka sɛbɛnnen dɔ kuru Ɔhɔn. o b'a kun yan sisan Ɔhɔn. ko n'a bɔra yan k'a b'o don dɔ ka foro la Naam. a taatɔ sira la wajibi in kɛlen Ɔhɔn. hakili bɛna sɔsɔ sɔsɔ f'a bɛ taa ni sɛbɛnden ye f'a b'a bɔ k'a fili A b'o kɛ. O wajuli. denmisɛnnin dɔ mago foyi t'a bangebaa la Ɔhɔn. wajibi in kama u bɛ taa da k'a miiri ka segin a kɔ O bɛ segin. cɛ bɛ kɛ bɛ ka dilan tigɛ muso dɔ la Ɔhɔn. dansago kama Naam. o fana cɛ bɛna miiri Ɔhɔn. jɔn jɔnni kɛra nin bɛɛ sababu ye de Voilà. wajibi kɛla ani wajibi labɛnbaa Ɔhɔn. Wajuli nafa ka bon. wajibi ka bon dɛ A ka bon. walahi wajibi kɛnɛ ye dalilu kɛnɛ de ye Sangari. n denkɛ lahara don Ɔhɔn. i b'a ye Ala ka kamera la Ɔhɔn. o ni sali min bɛ nin bɛɛ kelen ye Ayiwa. bilahi Ala ka mɛlɛkɛw bɛ yan ni kamera ye Ɔhɔn. o bɛ ka n'an bɛɛ ta Ɔhɔn. lahara an bɛ sigi kɛnɛ kelen in kan nin buguda kelen in na kiyama kɛnɛ kan Naam. an bɛɛ b'an jɔ k'a lajɛ tele la Ɔhɔn. n'i ye karamɔgɔ ani sigilen a bɛ ka n ka wajibi k'aw kun Ɔhɔn. n'i sigilen bɛ dɛmɛ kan i n'i yɛrɛ ye I b'i yɛrɛ ye. n'i sigilen bɛ ayiwa sɛji kan Ɔhɔn. i n'i yɛrɛ ye image la Naam. min jɔlen don i n'i yɛrɛ ye Ɔhɔn. min bɛ ka n ka baara jugu kɛ sisan n'o bɛ kɛnɛ kan yan Ɔhɔn. i n'i yɛrɛ ye Ayiwa. min bɛ ka n ka dugawu kɛ ne ye sisan Naam. i n'i yɛrɛ ye min ye mɔgɔ in bila Ɔhɔn. o n'a yɛrɛ ye O b'a yɛrɛ ye. Kojugu. Sangare. Wala. Ayi. A ta kelen kelen. ne yɛrɛ na n yɛrɛ ye Ɔhɔn. n'a y'a sɔrɔ ne ye tiɲɛ fɔ aw ye Naam. ne na wasa sɔrɔ o don O bɛ kɛ. n'a sɔnna fana tiɲɛ na Ɔhɔn. aw na wasa sɔrɔ o don Ɔhɔn. nka bali n'a ye Ala janfa Ɔhɔn. O don. Sangare. a kana to an ka image bɛɛ ka kɛ tinbɔn tinbɔn ye Ayi. a ye to a ka ye tele dɔw la lahara Ɔhɔn. tele min ye wasa tele ye Ɔhɔn. min ye dalilu tele ni yafa tele ye Ala k'an y'o la. Sangare. wa an filɛ o la koyi An filɛ o la dɛ. Alakira bako sallallahu alaihi wa sallam Naam. a ko mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn kanu Ala kama Ɔhɔn. bizati Ɔhɔn. Ala jati kama Ɔhɔn. musoko tɛ Ayi. wariko tɛ Ayi. moriya tɛ Ayi. Ala jati kama Ɔhɔn. ko lahara don Ɔhɔn. ko kanu bɛ kɛ nɔrɔ ye Wala. a don a bɛɛ ni lahara don gɛlɛya cɛ Ala k'an ta k'o ye. aw fɛn o fɛn nana Naam. walahi aw bɛɛ ye ne kanu Ala kama O kɛra. parce que ne tɛ mɔgɔ ta fɔ Ayi. ne tɛ mɔgɔ tanu Ayi. bon mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ta fɔ a tɛ maa tanu Ɔhɔn. walahi n'i ye mɔgɔw giritɔ o nɔfɛ Naam. o bɛ ka kɛ Ala kama O don. Wala. o tuma nin ye Ala kama kɛnɛ ye O don. o ko tɛmɛnen kɔ fana Naam. Alakira bako sallallahu alaihi wa sallam Ɔhɔn. an bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na Naam. ko an bɛ nimisa bɛɛ la Ɔhɔn. ko fo n'an ye min kɛ Ala yɛrɛ jati kama Ayiwa. nin ye Ala kama kɛnɛ de ye Ɔhɔn. silamɛw an wasa bɛ nin kɛnɛ kan Ayiwa. Ala k'an Burama wasa. ka wele an sɔrɔ Naam. ɲamanogo sirakɔrɔ Burama Dabale Ɔhɔn o don. an n'a m'o wele jaabi Ala ka wele jaabi. walahi Naam. n denkɛ a ye baara min kɛ nin ye baaraba ye Ɔhɔn. a tilala k'an bonya O kɛra. ee ni ne ko n bɛ kuma ne bɛ sɔn ka kasi dɛ Ɔhɔn. Sangare. n denkɛ foro tɛ ne bolo Ayi. butigi tɛ n bolo Ayi. n tɛ mori ye Ayi. n tɛ fura feere Ayi. muso Baɲini. saba ani den seegin Ala bɛ yen. waledenw kɛ bɛ ka na so fa Ɔhɔn. ni ne ko n bɛna ba nɔgɔ yan Ɔhɔn. walahi n'i ye n bɔsi lajɛ Ɔhɔn. n'i y'a sɔrɔ wari tɛ 30,000 bɔ Ɔhɔn. n tɛ sɔn ka na Ayiwa. Bɛɛ kulo b'a la sɛ dɛ. parce que ni n nana Ɔhɔn. n bɛna n yɛrɛ malo O bɛ kɛ. n faso la Fo ka tɛmɛ. n'a kɛra 20,000 ye dɔrɔn ne b'a fɔ n ko a ɲamani Ayi. Sabu ne bi na yan. Naam. Ni yɛrɛ kɔlɔsi. Fɛn o fɛn bɛ kɛ ne de bɛ n gɛrɛ tigɛ k'a bɛɛ bɔ n kun. An y'a kalama. Wa n tɛ fɛn sɔrɔ yan. Ayi. Burama n'a kɔrɔkɛ. Olu ne bonya. Ayiwa. O ɲɔ di yan. Ko n ka foro tɛ. Ayi. Nka o ɲɔ min di. Dɔgɔkun kelen ne ka denbaya b'a dun ban dɛ. Kojugu. Dɔgɔkun kelen. Kojugu. Diɲɛ don o don kulo tan an b'o ci ka yɛrɛ kɛ. Wala. Ndomo gɛrɛsɛgɛ don kabila kɔnɔ. Dɔgɔkun kelen. Dɔgɔkun kelen. Ala k'o sara. Ami. A tilala ka bagan fa an ye. A b'a dɔn bagan fa ye man ne ye. Ayi. A tilala ka bagan dɔ fana d'an ma. K'an ka taa n'o ye. Ayiwa. Burama y'a mɔnya dɛ. Ala ka ne y'a dɛmɛ. Ami foyi t'an fɛ. K'a fo ka dugawu k'a ye. Ani foli ka kan. Nɛgɛ. Naamu. Anw bɛ siran mɔgɔw ɲɛ. Mɔgɔ t'an dɔn dɛ. Ayi. N'i ye mɔgɔ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de. Fo ka tɛmɛ. Sanga dɔw la. Kulɛri. Awɔ. O tuma n'a ye ɲuman kɛ. Naamu. O ɲuman fɔ. I k'a barika da n'o ye. Fo ka tɛmɛ. N'a ye juguman k'i la don min. Yafa juguman kɔ i ka ɲuman in ta ka baara kɛ. Ayiwa. I bɛ wasa sɔrɔ o de la. An tulo b'a la. O de la. N'i ye mɔgɔ tɔgɔ minɛ ka kasɛti la. Naamu. K'a tɔgɔ ye Yakuba. N tɛ ka foyi fɔ a la. Ayi. A ye ɲuman min kɛ kɔ. Hali sisan an natɔ yan. Mobili ni pneu farala sira la. A kɛra. Ka a worokalani dɔ kari. O kɛra. Ka mobili jɛ. Nin bafulu mankan ye. Bafulu mankan ye nin ye. Nɛgɛ e ta don wa? Ayi. Ne ta don. Ayi. A bɛ sɔrɔ fu wa? Ayi. O de y'a se yan. Nin gurupu mankan ye. Gurupu mankan de. I bɛ bugula mɔgɔw ka mankan mɛn sa karamɔgɔ ale kana fama an mɔ dɛ. Kana fama an mɔ dɛ. Kana fama an mɔ dɛ. Ayi. Ɔ ne tɛ se ka na aw fɛ yan ni 30 000 tɛ n kun. Wala. Ko n kana fama an mɔ dɛ. O maa bɛ dugawu kɛ ko n kana fama 30 000 mɔ dɛ. Sare. Baraji. Ala ka ne fana 30 000 mɔ an bɛ fama dɛ. Ala ka ne fana 30 000 mɔ. Ami ni fama l'o ma an de bɛ fama parce que yan ye ne faso de ye. N b'a kalama. O tuma ne to n faso la. I man k'i jigi da i faso ta kan. Naamu. I kan ka a ɲini ka na faso de la ka na dun yan. N'o tɛ lagosi m'anw ka Banikɔ yan. O t'anw ka Mali yɔrɔ si. Ayi. An bɛ bonya Mali yɔrɔ bɛɛ la. Fo Banikɔ. Walayi. Nka Banikɔkaw ka an lagosi bi. A t'an tɔɔrɔ. Ayi. Sabu an foyi tɛ Banikɔkaw ye an faw an baw an denw n'an musow n'an dɔgɔninw. Olu n'an kɔrɔw. Olu dɔw. N'olu y'i dɔgɔya. A banna. A banna. Nka n'olu kɔni y'an bonya. Mɔgɔ tɔw bɛ siran an ɲɛ. O bɛ kɛ. O tuma Banikɔkaw. K'a bɛɛ don kiramandonya na. K'a fo. Arajoso minnu bɛ Banikɔ yan. N'u b'an dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na. An b'u fo. An b'u fo. Arajo Banko kunkan. A bɛ kasɛtiw tɛmɛ. An b'a lamɛn. An ka foli b'a ye. A directeur. Ani arajo yɛrɛ sigibaga. Naamu. Ani Banko mara mɔgɔ bɛɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. U ni foli ka kan. Joyila arajoso. Naamu. Jamako. Ani Maradɛmɛ. Ka taa Kanal 2 la. Ani arajo Banikɔ. Naamu. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. U ni foli ka kan. N'an bɔra yen Bɛlɛkɔ arajo Jɛdugu FM. Naamu. An ka foli b'u ye. U ni foli ka kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a directeur. An b'a fo. Ka dugawu k'a ye. Musa Tarawele. N'o ye Musa Tarawele. A ye i fa kanu Ala kama. Wa a ye n dɛmɛ silamɛya dɛmɛ la. Naamu. Ala kama. Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. Ami. N'an bɔra yen sa. An ka dugutigilakaw. Naamu. Banikɔ dugutigi o dugutigi bi yan. Banikɔ dugu bɛɛ la. An bɛ bɛɛ fo. U ni foli ka kan. K'u barika da. U ni foli ka kan. K'u waleɲuman dɔn. K'a ɲini Banikɔ dugutigiw fɛ. Naamu. An sigira Banikɔ duguw de kunna yan. An k'a lajɛ. Naamu. Duguw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo minnu la. An k'o sinsin. Wala. Dugu kɔnɔ. Naamu. Walasa an ka se ka lafiya. N'o ma kɛ an taacogo man ɲi dɛ. An taacogo man ɲi. Nɛgɛ n'an bɔra yen. An ka Banikɔ alimami bɛɛ. Naamu. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ni foli ka kan. K'a fɔ alimamiw ɲɛna. Ko kɔrɔti ti maa sigi alimamiya la. Ayi. K'a fɔ alimamiw ɲɛna. Ko nɛgɛwala ti maa kɛ alimami ye. Ayi. K'a f'u ɲɛna bamuru tɛ. Ayi. Ko alimamiya ye n y'a dɔn. Wa n bɛ se k'a kɛ. Wa n b'a ta. O de ye alimami ye. Ayiwa. Alimami ka dɔgɔ bi dɛ. A ka dɔgɔ. Ani ɲaamiw de bɛ yen. A caman. Ani ɲaami. Mais alimami. O dɔgɔyara dɛ. Ayiwa. N denkɛ kɔrɔti de bɛ bɔ ɲɔgɔn na misiri kɔnɔ. Maa kɛlɛma. Ka ɲɔgɔn faga. Pour que ka kɛ ɲɛmaa ye. Silamɛya ɲɛkunya ni ɲɔgɔn faga donn'o la. O silamɛya ye bilen. Ayi. Ala kira ko mɔgɔ o mɔgɔ ye joli bɔ. Mɔgɔ joli bɔ k'i tugu ka mɔgɔ faga. Ni silamɛya sariya ka fagali tɛ. Ala ti yafa i ma. Ayiwa. Mais an bɛ ɲɔgɔn faga. Ɲɛkunya nɔfɛ. An ka sabali dɛ. Silamɛya tɛ marifa cɛ. Ayi. Karamɔgɔw. Naam. A ye wele da ni tiɲɛ ye. Mais a kana partiw défend. Ayi. A ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. A kana partiw défend. A ye silamɛya ɲɛfɔ. An mago b'o de la. Mais ni karamɔgɔkɛ nana n sigi micro la. K'a fɔ ne ye nin taabolo ye. Tɔw bɛ diya adamaden ye. O bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Ayi. Ka bɔ o yɔrɔ la, nkalontigɛla don. A don. N y'a fɔ a ye n ko yiriju ye maa wɛrɛ tɛ yen fɔ la mɔgɔ ye ciden ye. A bolo fara ye taabolo ye. O don. Yiri bolo mana bonya cogo o cogo, n'i ko ne ye yiri bolo ye, n ko ala sa n bɛna n fara ka bɔ yiriba la, n'i farala nɛgɛ, n'i farala nɛnɛ, tarata ni araba b'a sɔrɔ i jalen don. I bolo bɛ fɔlɔ. Sabu gili t'i la. Abada. Silamɛya gili de ye kalimatu shahada ye. N'o ye ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadan rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ni ye silamɛya gili ye, silamɛ bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o dalilu la. Ayiwa. Maa wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ, Muhamadu ye ciden ye. O don. Kuranɛ ye dalilu ye. Maka alikaba de bɛ Maka. An bɛ hiji kɛ yen. Seli fana seli bɛ seli ta. An bɛ seli k'a ɲɛsin yan fɛ. O bɛɛ y'an ka dalilu ye. Wala. Olu de tɔgɔ diinɛ. N'o kɛra n'an farala. Ni e ye sira dɔ minɛ. Ko min bɛ se k'i surunya alijinɛ na. O ye kungo ye. Ni ne ye min minɛ, o ye ne kungo ye. Mais ne ye min minɛ, ne ko ne ma t'o fɛ, e ye jahanamɛden ye. O kɔrɔ ye ne yɛrɛ ye jahanamɛden ye, ne tɛ silamɛ fɛ. Ala k'an ni silamɛw kisi. Silamɛ man kan sira dɔ de minɛ. Ayi. O sira minɛ ne ka tɔw de kɛ jahanamɛden ye. K'a sɔrɔ tɔw ma silamɛya tɔnɔ cɛ. Ayi. Ko e ka sira, e ye jɔnni ye? E ma dɔn. E ye jɔnni ye? Misali la sisan nin y'an sigilen ye o de la. N'i ko sisan an ka bɔ an ka taa Ŋolobugu. Ne ka misali d'i ma. Misali di ma. E taara sirabilennin fɛ. Mɛ min taara sira dɔ in fɛ. Musa ko ale bɛ dɔ dɔn k'o tɛ nin si ye. Ale taara o fɛ. E ka to sirabilennin fɛ. E ko ni maa min bɛ taa Ŋolobugu ka bɔ Boya n'i ma taa sirabilennin fɛ i tɛ Ŋolobugu taala ye. E tɛ Ŋolobugu sira de dɔn. Ayi. Ne t'o dɔn. Ni Mali min ko fana ko tuguma sira min dɔ bɛ yan n'i ma don o fɛ dɔrɔn i tɛ Ŋolobugu sɔrɔ. A filila. A filila. Ni muso ko non ko ale bɛ taa ɲandugu sira wɛrɛ fɛ ka ji ka taa siyan wɛrɛ fɛ ka taa Ŋolobugu fɛ k'o de sira tilelen don ale yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ o kɔ. A filila. A ye fili o. An mago bɛ Ŋolobugu de la misali la. E bɛ Ŋolobugu sɔrɔ cogo jumɛn na? Sira minɛ. Wala. Rendez-vous de ye Ŋolobugu jalaba kɔrɔ. A mangoroba kɔrɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ne y'i ja fɔ kabakolo la. Ne y'i ja i nɔɔni ji la. Ne y'i ja taa sirabilen fɛ. Ne y'i ja taa siramisɛnnin fɛ. Ne y'i ja taa ndugu fɛ. Ŋolobugu de ye ɲinifɛn ye. Janko bɛɛ ka se Ŋolobugu. A banna. Bon silamɛya ye mun ye? Ko bɛɛ lajɛlen jogo ka dilan. An ka se ka Ala dɔn. An ka Ala bato ka Ala labato. Bon ni maa min ko ne bɛ wurudi kɛ ka n yɛrɛ gɛrɛ Ala la. Walasa n jogo ka ɲɛ. O ye kungo ye. Ni ne ko n bɛ nafila seli. Walasa n jogo ka ɲɛ n ka gɛrɛ Ala la. O ye kungo ye. Ni Musa ko a bɛ sarakati bɔ. A ka gɛrɛ Ala la. O y'a kungo ye. Ni nin ko a bɛ taa kungo kɔnɔ. Ko ka si ka layira fɔ. Pour que a ka gɛrɛ Ala la. O y'o kungo ye. Mais ni maa min ko ne ye nafila seli. N'a tɔ m'o seli k'a jahanamɛden ye. Aw mun ye namaraw ye aw tɛ se ka seli. Ayi. Bon e ye sun don ka gɛrɛ Ala la furudimi bɛ ne la ne tɛ ka se ka kɔngɔ muɲu ne tɛ se k'o sunba don wa. Ayi. Bɛɛ n'i seko don i bɛ se ka min kɛ k'i jogo dilan i bɛ se ka min kɛ ka Ala bato. Mais an kana ɲɔgɔn dɔgɔya dɛ. Ayi. Silamɛya tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ye. N'a ye karamɔgɔ karamɔgɔ ye ka na a tɛ défend an fɛ yan ka tɔw kɛ kafiri jahanamɛden ye. A y'a fɔ ko kafiri don. A wala wala. Silamɛya ye ɲɔgɔn minɛ de ye. Ala ko wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Hey, a ye ɲɔgɔn minɛ. O ye kumakan fɔlɔ ye. Hey, a kana fara. Walayi Ala y'a dɔn an bɛna fara. A y'a dɔn. O de la a ye kanga bila. An bɛ ɲɔgɔn minɛ. An bɛ ɲɔgɔn minɛ mun na? An bɛ ɲɔgɔn minɛ juru jumɛn na? O de la ilaha illallah. E ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen. Ni Ala tɛ. Muhamadu ye ciden ye. Ne ko Lamini ye ciden ye wa? Ayi. An bɛɛ ko Muhamadu. An bɛɛ ko. Mais an fɔ k'u ɲɔgɔn kɔ ye jumɛn ye? Hasidiya. Kuranɛ ko jɛnɛ ye haramu ye. Kuranɛ na. La taqrabu zina. N'approchez jamais. À l'adultère. A kana gɛrɛ jɛnɛya la. Kuranɛ de ko ten. Mali bɛɛ i tɛ karamɔgɔ fila ye. K'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Ko kelen ko jɛnɛya bɛ bɛn. Ko kelen ko a tɛ bɛn. Ayi. Maa si tɛ kɛlɛ k'o la. Abada. Bɛɛ bɛ k'o kɛ. O bɛɛ dɛ. Bɛɛ b'o kɛ. Bɛɛ. Ɲɔgɔn ye haramu ye. Mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la. Ayi. Faamaw b'o kɛ, faantanw b'o kɛ. Janfa ye haramu ye. Mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Faamaw b'a kɛ, faantanw b'a kɛ. O y'o ɲɛnen don. Fila si tɛ mankan k'a la. Abada. Mais i b'an ye mankan de la taabolo ko la. K'a sɔrɔ a bɛɛ ye bida ye. Ayiwa, wala wala. Bida. A bɛɛ ye bida ye. N'i ko bida, silamɛya sira kan, parce que bida arabukan dama, o ye fɛn kura ye. Mais silamɛya sira kan, n'i ko bida, o ye fɛn kura min donna silamɛya la, o de tɔgɔ bida. Kura min donna silamɛya la, o ye bida ye. Wala wala. Seko Bukadari Gawusu. Kiyasu. A nana ni kadiriya wurudi ye. A ko asagfirulahi ko k'o kɛ siɲɛ 200. A ko asubunallahu wa ni'mal wakilu ko k'o kɛ 200. O b'an bolo. A ko ko ka la ilaha illallah hul malikul hakul mubin ko k'o kɛ siɲɛ 100. Naam. A ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallim ko k'o kɛ siɲɛ 100. Ko k'o kɛ sɔgɔma ani wula fɛ. Ko n'i y'o kɛ k'i jogo bɛ dilan. Ko ni maa min ye kadiriya kɛ a tiɲɛ kan k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. O y'ale ka dalilu ye. Ko ni maa min tora ka Ala wele wula fɛ ani sɔgɔma i jogo bɛ dilan. Naam. O tiɲɛ de ye o. O tiɲɛ kɛ. Mais ni maa min ye Ala wele sɔgɔma wula fɛ n'i jogo ma dilan dun i bɛ jeni jahanama kɔnɔ k'i ni kadiriya to ɲɔgɔn na. O bɛ kɛ. O tɛ kadiriya yɛrɛ ye. Ayi. Bon o ye bida ye. Ala kira ma kadiriya kɛ. Ayi. Abubakar ma kadiriya kɛ. Ayi. Umaru ma kadiriya kɛ. Ayi. Usumanu ma kɛ. Ayi. Mais nin kadiriya kuma ninnu bɛɛ ye kuranɛ ayaw de ye. Ani Ala ka kumaw de faralen ɲɔgɔn kan. K'a tɔgɔ wele ko kadiriya. Ko Seko Abudulkadiri Jilani ka fɛ. O de ye kadiriya ye. Wala wala. E tɔgɔ ye Karimu. Ne tɔgɔ Karimu. I nana ni fɛn min ye. Ni mɔgɔ y'a dɔn e la. Mɔgɔw bɛ wele ko Karimuya. O fɛn wele ko Karimuya. Karimu ka fɛn. O tuma Abudulkadiri Jilani. O nana ni wurudi min ye o de tɔgɔ ko kadiriya. Ni mɔgɔ min y'a kɛ nin bɛɛ kun ye k'an gɛrɛ Ala de la. Mais a kun tɛ tiɲɛni ko ye. Ayi. Ala nana ni sun de ye k'an gɛrɛ Ala la. Ala nana ni jaga ye k'an gɛrɛ Ala la. Ala nana ni seli ye k'an gɛrɛ Ala la. Bon waliju ninnu nana ni taasira dɔw ye k'an gɛrɛ Ala la. O taasira ninnu ni maa min ko n'i y'o minɛ ka ban ko y'an bannen ye. Ni mɔgɔ min t'o fɛ k'o jahanamɛden o nkalon ye. Wala. A tɛ n tɛ. N bɛ fɛ a k'o de faamu. An b'a faamu. Kadiriya ye bida. Nka n'i y'a kɛ k'a ɲɛ i ti ɲininka ba i la. Ayiwa. Mais ni ne ye kadiriya o ne kungo de ye. E min tɛ kadiriya ye ni ne ko n k'e ye kafiri ye sabu e tɛ kadiriya ye. O tɛ kuranɛ kɔnɔ. Ayi. O tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ayi. O tuma an ka kuma ni tiɲɛ ye. Mais kuranɛ ye minnu fɔ. An ɲinɛ n'o kɔ. O kɛra. Kadiriya bida. O taara min kɛ Tijani nana. Sɛki Tijani. Ayinamadi. O nana tugu kadiriya la. Sabu Ala tɛ maa bonya f'i ka tugu belebele dɔ la. Ayi. A tugura kadiriya la. Ala y'a bonya n'a ta ye. A ko bɔn ko fɛn dɔ b'a bolo yan n'i y'o kɛ k'i ti jeni. Ko k'a fɔ asafurula. Ko k'a fɔ la ilaha illallah. Ko k'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah. Ko wurudi ko ma wura fɛ ko n'i y'o kɛ k'a b'i jogo ɲɛ k'i bɛ kisi. O kɛra ko ye wa? Ayi. Mais ni maa min ko ne ye Tijaniya ye n'aw bɛɛ ma ko ye k'a bɛɛ ye jahanamɛden ye o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? A tɛ kuranɛ kɔnɔ. A tɛ yen. Bida don. Bida don. Minnu ko k'olu ye sunamɔgɔw ye. Silamɛ bɛɛ ye suna ye. A bɛɛ. I bɛ suna kɔrɔ dɔn ko Ala kira tun bɛ taabolo min kan mɔgɔ min ye dɔ k'o la. N'o tɛ kira tun bɛ taabolo min kan n'i y'o bɛɛ kɛ i bɛ kɛ kira ye. Hali sen tɛ se k'o bɛɛ kɛ jango e. Ayi. Hali Abubakar tɛ se k'o bɛɛ kɛ. Ayi. I se ye min ye kira ka kɛli la ɲumanya la i b'o de kɛ. I b'o de kɛ. O tɔgɔ ye suna. Minnu ko k'olu ye sunaw ye. An bɛɛ ye suna ye a kana faratugu ɲini. Ayi. Kuranɛ ye farida ye. Suna ye Ala kira ye min kɛ. N'i y'a kɛ baraji b'a la. N'i m'a kɛ e tɛ jɛnɛ koyi. Kuranɛ ye farida ye. Ala ko ka jɛnɛya dabila o de ye farida ye. Ko ka sonyali dabila o farida ye. Ala ko an ka seli o farida ye. Mais Muhamadu ko mɔgɔ min t'i fɛ o sɔn o ye suna ye. Ne y'i ja min t'i fɛ kana foyi d'a ma. Ayi. Foyi t'i la. O ye kira ka suna de ye n'e sera k'o kɛ o ka ɲi. N'i ma se k'o kɛ o to yen. Ko min t'i fɛ k'o fɛ. Kira ko ten. Ayiwa. Mais ala m'o fɔ dɛ. Ayi. Ala ko min b'i fɛ a k'o fɛ, min t'i fɛ o to yen. Mais kira ko min t'ale fɛ, ale b'o fɛ. Ko n'an kɛra o fɛ k'o bɛ dilan. O bɛ kɛ. O tɔgɔ suna. O tuma suna ye kira juguw de ye. Kira tun bɛ yafa a ni ma, ka yafa jugu ma. N'i banana silamɛ, kira tɛ sunɔgɔ a baara dugukila fɛ. A bɛ su bɛɛ kɛ taa ka sigi la i ka so. Kira ka suna dɔ ye. Mais ne dan bɛ bana na. E tulo bɛ ne ŋunankan la. E yɛrɛ bɛ k'i muso kɔrɔ cɛ jɛnɛba. Ko karamɔgɔkɛ na sabara na ze. E k'a fɛ e ye suna jumɛn ye? I tɛ suna ye. Suna t'i ye. Silamɛ o silamɛ banana kira tile la, ne ye su bɛɛ kɛ a bɛ taa ka sigi la i ka so. Dugu tila fɛ dugu tila fɛ. I bɛ cogo di? A bɛ nɔgɔya sa, i hakili sigi. I sigi, i hakili sigi. Ka kuma e fɛ ni sabali ni muɲu ye. K'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tɛ kira yɛrɛ bolo o don. Sabu ko wariko dama tɛ. Mɔgɔya. Mais anw bɛ tulo k'an mɛn ni bana ye. O cɛ Madu, i ka cɛ ka bana juguya mɛn bi dɛ. An bɛ bɔ nin na koyi. Bana in ka jugu bi dɛ. A yɛrɛ bɛ ka ŋuna k'a ka dugumanjugu tɔgɔ fɔ cogo min na. Hali maa ye nin fɔ, i bɔ man d'a la dɛ. Ne bɛ tiɲɛ fɔ. N'i tɛ mankan gɛrɛ la walayi, k'olu ye suna ye, o suna ye. O tɛ suna ye. Farida, o ma ban, e bɛna i ban suna la cogo di? Kira taara suna yɛlɛ la, o ye suna dɔ ye. E ye suna mɔgɔ joli ye kabakolo la? O tɛ yen. O tuma ja suna ye, i bɛ se min na i b'o de kɛ. I tɛ se min na i b'o to yen. I seko. Bon o tuma ala nana ni nin bɛɛ ye. N'a ka d'a ye saraka bɔ, o ye koɲumanba ye. N'a ka d'i ye a tɔgɔ di nafila seli, o ye koɲumanba ye. N'a ka d'i ye wurudi kɛ, o ye koɲumanba ye. N'a ka d'i ye awɔ mɔgɔw fo ni ɲumanya ye, o ye koɲumanba ye. Mais ni e bɛ se min na ninnu na, koɲumanba dɔ tɛ e k'o kɛ, i b'i ka ala sɔrɔ, i b'i ka alijinɛ sɔrɔ. Mais ni bɛɛ ko ko ne bɛ nafila min seli f'an bɛɛ k'o kɛ, i ka dɔ fa dɛ. I bɛ dɔ fa. Suna. Suna ye farida ye. Farida b'ale kɔ, a bɛna suna de kɛ. Bon an bɛ ka minnu wele ko wahabiya, o de ye Muhamadu Abdul Wahab ka mɔgɔw ye. Olu ye sira min minɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ani diɲɛ kɔnɔ, o fana sira bɛ yen. Olu ka piyew ye min ye, f'an ka faamu han. Olu ka piyew bɛ yen. Olu ko an ma yan, c'est à dire waajuli bɛna ban karamɔgɔw de fɛ k'a to kɛ, u bɛ ko wɛrɛ kɛ o. A bɛ kɛ o. U bɛ ko wɛrɛ kɛ. A bɛ kɛ. Parce que n ka dalilu ye jumɛn ye? Naamu, i ka dalilu fɔ. Ka ko bin ye, aw fɛn o fɛn bɛ yan, aw bɛɛ delila k'a mɛn a tulo la. An y'o mɛn. Ko fotota ye haramu ye. An y'a mɛn. Bɛɛ y'a mɛn yan. An y'a mɛn. Karamɔgɔ minnu ko fotota ye haramu ye, a bɛɛ foto bɛ ordinateur kɔnɔ bi. A bɛɛ foto bɛ télé la bi. An ɲɛ b'a bɛɛ la. A bɛɛ foto bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi. A bɛɛ. Olu ka fotota ye haramu ye. O kuma banna. O banna. I t'o mɛn i tulo la bilen. O kuma dara tewu. Sabu fotota tɛ haramu ye koyi. Ayi. Anw tun bɛ mɔgɔ dɔ de nɔfɛ. O foto bɛ ka ye ɲɛ na. O kuma d'an ye. Ayi. An bɛ fotota kɛ haramu ye o tigi kama. Mais olu kɛlen ka se sɔrɔ, o foto bɔra o da kara. Aya, o faamuna. O bɔra wajulu la. Ka ala ko tun bɛ. Ayi. Kelen. O danna. Kelen. A ma a filanan, an ye mɔgɔ dɔw ye Mali kɔnɔ yan, minnu ko ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fini don ko k'a jigin dugu ma k'i bɛ jahanama kɔnɔ, k'a sɔrɔ kira sallallahu alaihi wa sallam a delila k'a fɔ ni maa min ka kulusi tɛmɛna i sen alikabakuru kan k'a tɔ bɛ jahanama kɔnɔ. Kira y'a fɔ nka n kɔnɔ dɛ, sabu silamɛya nɛgɛnnenya ni kuma ni dalilu de ye. Kira ye nin fɔ sahabaw ye don dɔ, ko ni maa min ka kulusi tɛmɛna i sen kɔrɔkɔrɔ kuru kan k'a tɔ bɛ jahanama kɔnɔ. N'i y'a sɔrɔ Seyidina Abubakari dɔw ko Umaru, o ka fini kun jigin bɛ fo k'a da dugu ma, o y'i kɔfilɛ ko Muhamadu ko hali ne ya. Kira ko e ko tɛ sa. O tuma ka haramu kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔw kan, mais o tɛ haramu ye Abubakari kan, est ce que o haramu ye? Ayi. Ko dɔ b'o la. Ko dɔ bɛ yen. Makan dɔw de tun bɛ kulusi dɔ de kala fɔlɔ fɔlɔ. Kulusi min bɛ fulaw fɛ yen. Mugu fiyɛ. Mugubani. A kulusi kelen n'i y'a wara a bɛ forokɛ bɔ. An b'a dɔn, an b'a dɔn. Voilà. Bon, kira y'a ye silamɛ dɔw n'u muso jɛ bɛ taafe kelen na. Bon, ka n'a ye silamɛ dɔw bɛ ka na mugu fiyɛ in kala a fo ka bon. A bɛ ka jigin fo k'a fo fo. Kira de ye nin fɔ pour que silamɛya kana kɛ wasoba njɛni yɛrɛ yɛrɛ ye. Ani fana, Mamadu ye kira de ye, a bɛ kuma ni bi ni sini ye. Kira y'a dɔn fana k'an ka denw bɛna kulusi bɔ bɔbara la ka sen dara kan ko américain, ko ni maa min ka kulusi sen dara la kan i bɛ jahanama kɔnɔ. An ka denmisɛnninw fana ko. O don. I ye kuma in faamu? N y'a faamu. A ko Abubakari e ko tɛ. Ko sabu Abubakari y'a ta don ko k'a yɛrɛ sutura. Min y'a ta don diɲɛ den kama, yaada kama, kafabandiya kama, o de ko don. O ko don. N'o tɛ n'i ta donna ala kama, e ma don yɛrɛ yira kama, a ma kɛ tiɲɛni kama, n'a ka di i y'a fo fo ka bɔ a fɔ wolo. Bon, karamɔgɔ minnu ko kulusi ka tigɛ, bilahi a bɛɛ ye bazɛnbaw don bi. Fo k'a fo. Se sɔrɔla. U ye bazɛn don fo k'a jigin dugu ma. Bazɛn tɛ sɔn pani ma dɛ. Ayi. U y'a don fo k'a fo. An m'u ye. Bon, Kulusi tigɛ u y'o kuma bila pewu. Fila. Sabu kulusi tigɛ kun tɛ koyi. Olu de mago tun bɛ fɛn wɛrɛ la. N'o tɛ sariya yafara nɔgɔ ma diɲɛ na. Sirabakan nɔgɔ, sirabakan pusɛri, ani sirabakan jinɔgɔ min n'a ka gɛlɛn k'i yɛrɛ ta kan. Ani fɛnsiw min joli ti woyo. A tɛ dɛ. Soso, n'i ye soso fɛ i ka fani na. Joli don wa nɔgɔ don. Nka Ala yafara o ma sabu k'a joli ti woyo. Ayi. Bɛrɛ t'a joli ye. Nka n'i ye saga faga, i tɛ mɔgɔ ye bagan faga yɔrɔ ni selila ka yɛrɛ. Ko joli de ye nɔgɔ ye ni da ser'i ma fini ko. Ayiwa. Mais fɛn min joli ti woyo k'o yafara. Dimɔgɔ mana don kabinɛ kɔnɔ k'a sigi banakɔtaga la, k'a sigi i ka fini na, i bɛ taa seli n'a ye foyi t'a la kuranɛ ko tɛ. Ayiwa. Sirabakan pusɛri ni ma denmisɛnnin ye sugunɛ kɛ yan sisan, n'o sugunɛ jara, a bɛ kɛ bɔgɔmugu ye. O bɔgɔmugu in o tɛ sugunɛmugu ye. Ni pusɛri bɔra n'o dar'i ka fini na, o yafara. Voilà. Jinɔgɔ min bɛ sira kan, hali i taatɔ juma na, n'a gɛlɛyara tɛmɛ yɔrɔ foyi tɛ yen, kira ko don a la, taa juma la. Ayiwa. Seliji ma tiɲɛ foyi ma tiɲɛ. Sabu ko silamɛya tɛ baganya ye. Ayi. O dɔw diinɛ don. O dɔw diinɛ don. Sare. Tɛndɛ. A ye kuma in faamu dɛ. An b'a faamu. Ma fɔ cɛ tɛ silamɛya. Ayi. An k'a da tabali kan. O tuma n bɛ fɛ fɛn min f'i ye. A fɔ. N'o ye minnu ko ko kulusi ka tigɛ. Olu ye kulusi ko kuma bila. O bɛɛ la. O ko. Ko filimeli ye haramu ye. U yɛrɛ ko misiri dɔw kɔnɔ anw ma. Ko anw tɛ misiri filime. Ko misiri o misiri bɛ filime k'a bɛɛ kafiri so ye. Ayiwa. Mais alhamdulillah. Juma o juma. Alikaba bɛ bɔ télé la. Bɛɛ b'a ye. Bɛɛ b'a ye. Hijidenw bɛ bɔ télé la. Alikaba bɔ télé la. Bɛɛ b'a ye. An b'a ye. Olu ye filimeli ko kuma bila la pewu. U yɛrɛ bɛ télé sow jɔ. U ye arajo sow jɔ. Olu bɛ ye télé la sisan don o don. Don o don. Filimeli ko bɔra a la o dagara. Saba. Don min. Naamu. Alikaba kɔnɔ mikoro donna alikaba kɔnɔ. Mɔgɔ min bɔra silamɛya la o don. A ka ca maa 100,000. Ayiwa. Ko silamɛya banna. E ko kira ka tile kɛ yan nɔ. A bɛɛ jala la. Abubakar y'a tile kɛ yan. Umaru y'a tile kɛ yan. Usumani y'a tile kɛ yan. Alimami Ali y'a tile kɛ yan. Hasani y'a tile kɛ. Useni y'a tile kɛ. Olu sara bɛna mikoro don misiri kɔnɔ. Nansaraw kafiriw ka fɛ ko n tɛ seli yan bilen. Ayiwa. Olu bɔra silamɛya la pewu. Ko sabu k'u ye ko kura don diinɛ na. O kɛra n'u ka faamu ye. Mikoro nana bɔ yen. Ko ala ko tɛ bilen ko politique don. E ye politique kɔrɔ don wa? Ayi. Politique kɔrɔ ko fɛɛrɛ. Diɲɛ fɛn bɛɛ politique ye. A bɛɛ. Ala ko yɛrɛ de ye politique ye. Fo mɔgɔ de ala ko ye politique ye. Silamɛya ye politique ye. Mais Mali politique ye nkalon de ye. O tɛ dɛ. Politique kɔrɔ ye ko fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. An bɔra an ka so nɛgɛso la ka na wajilikɛyɔrɔ la. O ye politique ye. O don. O sen. I bɛ bɔ Mali la yan ka taa Maka hiji la. Avion na. Politique don. O don. Taa sen la. Taa sen la. Sare. Wala. An ye mikoro sɔrɔ ka wajuli kɛ. Pour que kuma ka se ka faamu bɛɛ fɛ. Yɔrɔnin kelen o ye politique ye. Naamu. An bɛ ka na filmer sisan. Diɲɛ jamana bɛɛ ɲɛ b'an na. Politique don. O don. Sisan sisan subahana mansi in na yan jamana 260 de ɲɛ b'an na sisan. A bɛ i n'a fɔ u bɛ kelen kan yan. Awa. Politique. O don. Politique. Mamadu ye muso 17 de furu. A ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Muso 17 in. Karamɔgɔw t'a dɔn dɛ. Ayi. Mamadu ye muso 12 de furu siri kɛ. Ka kɔɲɔso k'u la. 12. Mais 5 bɛ yen a y'o furu siri. Olu jigi tugu. Muso 5. Voilà. Mais muso 11 ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlasigi la don kelen. A bolo. A fa tora ka muso min to a fɛ yen muso 9. Wala wala. N bɛ fɛ ka min f'i ye o yɔrɔ la. O fɔ ne ye. Mamadu ye muso ninnu furu ni politique de ye. Fɛɛrɛ. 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 A ye Kadija furu. Kadija ko Mamadu ni ne furu sirila e la e bɛ sɔn ne la wa? A y'a ye Kadija ye gorobinɛ ye wari b'a kun se b'a ye. Hɔrɔn don laadiri don. Ni n sɔnna nin na n bɛ se ka silamɛya dɛmɛ. Politique tɛ wa? Fɛɛrɛ. Khalid ibn Walid. Khalid ye kafiriba dɔ ye. A kafirilama. A ye tiɲɛni kɛ silamɛw kun. Silamɛw ni kafiriw ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Ni Khalid bɛ yen. Kafiriw sera silamɛw la. A dogolen tɛ kodɔnba si la. Ulu kɛlɛ don. Khalid ye kɛlɛ cɛ silamɛw bolo. Kafiriw ye kira Mamadu ɲi fila kari. O kɛra. Kira ko Seydina Ali ma. Ko Khalid mana faga. Naam. An silamɛw na kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma. Mais n'an y'a fa, silamɛya ɲɛtaa kun bɛ girin. A bɛ kɛ. A kana fa dɛ. Ayi. A y'a ɲini a k'a minɛ a ɲɛnama. Seydina Ali ye ko bɛɛ kɛ o ma se k'a sɔrɔ a ɲɛnama. Ayi. Ali b'a fɔ kira ye kuma bɛɛ. Bɔnɛ cɛ n y'a fa. Naam. Kira b'a fɔ sabali. Kana fa dɛ. Ayi. K'a fali t'an nafa fiyewu. Ayi. O dɛsɛlen Khalid ibn Walid la. Khalid yɛrɛ kɔrɔkɛ Walid ibn Walid. Naam. O nana fɔ don dɔ la. Khalid ye k'a to gulɔ min na. Ko Khalid. Ko kira ka sababu ye ne minɛ bi. N donna silamɛya la. O y'a sɔrɔ Khalid bɛ gulɔ min na. Khalid sinna ka gulɔ bitɔn kɛ k'a kɔrɔkɛ bon kɔ. Silamɛya la. Sahabaw ye ko bɛɛ kɛ, o ma se Kalidi la. Ayi. Politiki bɛna kɛ sisan. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Kalidi tɛnɛmuso dɔ de bɛ yen. A fa balimamuso dɔ. Cɛ t'o bolo. Ayi. Musokɔrɔba don dɛ. A ti den wolo bilen fiyewu. Ayi. Don o don Kalidi b'o fɛ yen su ni tile. Naam. Kalidi ko ka d'o ye, ko ka di Kalidi ye komi fɛn wɛrɛ. Kira sinna ka gɛrɛ o musokɔrɔba la ko ne ko min furu e bɛ sɔn ne la de wa? Fɛɛrɛ. Muso ko ko ee ne bɛ sɔn ne Muhamadu. Voilà. Kira y'o musokɔrɔba furu. O furu sirilen. U su fɔlɔ fɔlɔ don. Musokɔrɔba ni kira dalen tila kan, kira ko. Ko hali k'a fɔ i denkɛnin ye k'a ka don silamɛya la k'ale de kɔni. Naam. Muso ko tɛ sa. Ayi. Fɛɛrɛ. O kɛra min kɛ musokɔrɔba ko. Naam. Ko ne bɛ se k'a fɔ a ye koyi, ko nka ko Uhudu kɛlɛ don dɛ. E ɲi fila karili min kɛra k'o de b'a kunkolo la. Naam. Ee ayi, anw ɲinɛna o kɔ, anw fila mun ɲinɛna o kɔ pewu, foyi t'an kɔnɔ bilen. A fɔ a ye k'a ka don silamɛya la. Dugu jɛlen musokɔrɔba ko Kalidi ma. Ko i tɛ don silamɛya la nɛgɛ. Naam. Kalidi ye kunkolo fili. Ko hali i kira ɲi karili min kɛra. Kalidi yɛrɛ ma kari quoi, mais Kalidi de ye pila kɛ. Ka kari fila kafiri fɛ. K'o tɛ kira kɔnɔ bilen, k'a ɲinɛna o kɔ pewu. Bilahi Kalidi donna silamɛya la ni nin politiki de ye. Silamɛya la. Gazuwa Kayibara don. Naam. Kayibara kɛlɛ don. Muhamadu tun ye kɛlɛ kuntigi ye, kɛlɛ ɲɛmɔgɔ. C'est à dire a ye kuma in lamɛn quoi, c'est à dire silamɛw a ye dugawu kɛ ni ne ye si sɔrɔ. A bɛ silamɛya faamu. Ala ka si di an ni mɔ. Mais ni ne sara, Ala bɛ mɔgɔ d'a ma o n'a fɔ sabu diinɛ ti bi. I tɛ kɔn sa sa. Ala k'an mɛn a bolo yan. Ami. C'est à dire Kalidi. Général tun ye kira Muhamadu ye gazuwa Kayibara la. Kɛlɛ général. Kɛlɛ ɲɛmɔgɔ. Nka bɛ kira min ma y'o dɔn wa? Ayi. Jibirila bɛ jigin cɛ min kan. Kira ni kafiriw kɛra ɲɔgɔn na. Naam. Silamɛw ye pili pa kɛ, u ma se ka foyi de kɛ. Kayibara don. Kayibara kafiriw bɔra. Naam. Karanga 7 b'u bolo. Ka na ta tugu silamɛw la k'u fa. Kɔlɔsi. Silamɛw ma se ka foyi kɛ. Abubakar bɛ yen, Seydina Ali bɛ yen, Umaru bɛ yen. Kalidi yɛrɛ tun bɛ yan. U dɛsɛra. Kalidi ko kira ma. Naam. Bannen, silamɛw su cayalen. Kalidi nana kira yɔrɔ ko Muhamadu. Ne tun b'a fɛ e ka bɔ kɛlɛ ɲɛmaaya la, i ka n bila a la. Jibirila bɛ jigin min kan. Ba ɲɛkunya la. E ka tubi den ye. Ne nana i jɔ sisan, patron bɔ yen, n ka k'a ye. Ala ye bɛɛ sɔn sɔfɛn na. Bɛɛ n'i ka place. Bɛɛ. Kira y'i jɔ. A ko n y'a mɛn Kalidi mun ye. Selifana seli la, n b'a fɔ mɔgɔw ye. Naam. Nin kɛra 13h kuma. E ka faamu na. 14h selilen n'o ye selifana ye. Kira y'a ɲɛsin silamɛw ma. A ko a k'a dɔn. Ko Kalidi bun Walidi ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye. Seydina Ali i n'i ka bonyaba. I ɲɛmɔgɔ ye Kalidi ye. Umaru ɲɛmɔgɔ ye Kalidi ye. Usumani ɲɛmɔgɔ ye Kalidi ye. Abubakar ɲɛmɔgɔ ye Kalidi ye. Silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye Kalidi ye. Ne yɛrɛ Muhamadu Mustafa ɲɛmaa ye Kalidi ye. Kalidi ko cogo di? Nin kɛra selifana selilen. N kalenna kuranɛ bonya na. U ye lazara seli karanga 7nan cɛmancɛ la ka kafiri bɛɛ fa. Ɛri fila. Bilahi fo ka taa lazara seli fo masakɛba Marahabu ka yɔrɔ la. Fan di ɲɔgɔn ma. Bɛɛ n'i ka bonya. Bɛɛ n'i ka bonya. Silamɛya politiki. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Politiki ɲuman bɛ yen, politiki jugu bɛ yen. Politiki bɛ fɛn jɔ, politiki bɛ fɛn cɛ. An ka Mali faamaw ka politiki de ye nkalon ye. O don. Nansaraw ka politiki de ye nkalon ye. O don. Janfa. Mais silamɛya politiki, o de bɛ silamɛya taa ɲɛfɛ. Fɛɛrɛ. N'o bann'i bolo, o ye baara bannen ye. Pele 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 pele. Ala ka n'o b'an bolo. Ne bɛ wajibi fɛ sisan. Ni politiki de ye. O don. Parce que ni faw bɛ yan, baw bɛ yan, mɔkɛw bɛ yan, dɔnnibaw bɛ yan. N'i bɛ kuma olu fɛ, i bɛ kuma u fɛ ni fɛɛrɛ ye. Fɛɛrɛ, kodɔn. N'i kumana ni kodɔn ma k'a la, ni hikumu ma k'a la, kasɛti man ka lamɛn. Ayi, a bɛ tiɲɛ. Parce que n'i bɛ fɛ k'a fɔ cɛw, i bamuso bɛ yan, o fɛɛrɛ ye. O fɛɛrɛ ye. Fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ minɛ, i b'a fɔ cɛw, i ba cɛ bɛ yan. A fɔ ko fɛɛrɛ foyi t'o la. Ayi. O de ye a yɛrɛ yɛrɛ. A bɛ tɔgɔ kelen wo sa. Ni ye dumuni ko jumɛn ye? Fɔcogoya ma ɲa. Kuma fɔcogo. Politiki ma ɲa. Politiki ma ɲa. Fɛɛrɛ tiɲɛna. Larabu kafiri nafigiw ko. Naam. Ko Muhamadu Mustafa ma foyi ɲɛ musoko kɔ. Sabu kira ye muso caman furu. A y'u furu fɛɛrɛ min kama. Naam. Kira ka taa ɲɛfɛ. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Kira terikɛ Abubakari. Naam. Kuma in lamɛn dɛ. Muhamadu ye Abubakari denmuso Seyida Ayisa furu san 6 ka kɔɲɔso kɛ n'a ye san 9. Fɛɛrɛ ko n terikɛ don, n'i y'a den ta a bɛ don n ka so waati mana ja, n bɛ don a ka so waati mana ja, hali ni n sara a ti n yafa bilen fiyewu. Ayi. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. A nana kunkolo jɛ kun. A terikɛ ye Umaru ye. N'o ye kalifa filanan ye. A ye Umaru denmuso ta. A ko n'i ye Umaru den ta, n bɛ don n ka so, n bɛ don a ka so. An bɛɛ kelen ye. Ko maa ɲaami cogo o cogo, Umaru tɛ ɲafa bilen dɛ. Ayi. Sabu buraya b'an ɲɔgɔn ye. O bɛ kɛ. N'o ye kelenya ye. A ye Umaru den ta. Fɛɛrɛ. A ka tubi den, a ka kalanden woloden. A ka kalanden den. K'o ta. Mamadu nana kunkolo ja. A nana ka kalifa sabanan filɛ. N'o ye Usumana ye. Mamadu y'a denmuso dɔ ta k'o di Usumani ma. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. N tɛ se ka bɛɛ den ta dɛ. Ayi. I don ka n ta dɔ di dɔ ma dɛ. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Usumana ye n ka maaba dɔ ye. N'i y'o d'a ma, a tɛ ɲɛ a b'a den ta janfa. Ayi. O den nana fatu min kɛ, a ye dɔ wɛrɛ d'a ma. O kɛra. O fatu min kɛ, o su don n'o. Kira ko Usumani, ko hali ni denmuso 70 tun bɛ n bolo, n b'a bɛɛ d'i ma. Kɔrɔlen ko ten. Sabu k'i ye hɔrɔn ye. A wala wala. O banna min kɛ, saba cɛ naaninan bɛ yen, Alimami Aliyu. A b'a balimakɛ ye. Balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Sinjiya bɛ sabu kira fa ye Abudulayi ye. Aliyu fa ye Aba Talibi ye. Aba Talibi ni Abudulayi fa kelen ba kelen. Kira nana kunkolo ja. A y'a denmuso ta k'o di Aliyu ma. N'o ye Seyida Fatima ye. Ko jaba banna k'an bɛɛ kelen ye. Saba cɛ naani sera ka silamɛya kɛ ni tiɲɛ ye. Ma kira jaba kira ɲɛna. Ma jaba kira salen. Sabu fɛɛrɛ kun kɛra u la ka ban. O kɔfɛ silamɛya tɔ tiɲɛna k'a to kɛ silamɛya ɲɛmɔgɔw bi ka silamɛya tɔw ka muso minɛ u la ko Ala ko ten. Ee Ala m'o fɔ. N'i cɛ ɲɛna a b'i minɛ. I b'i cɛ la bɛɛ ɲɛna ko Ala ko ten. Kɛnɛjɛla kan. Yazidu tile la, n y'o fɔ a ye, u ye dan sago ka tiɲɛni kɛ, ni cɛ o cɛ cɛ ka ɲi u b'i fa. K'a fɔ e ma ka di muso k'a fɔ ko e ka fisa dɔɔni, i sini fa ten. Mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ n'olu tɛ. N'u ye muso ka ɲi n'u gɔrɔdɔ u b'a minɛ la. Ala ko Ala ko ten. Ka kuranɛ ayaw yɛlɛma, ka hadisaw yɛlɛma k'u fɛrɛkɛ k'u bɛɛ tura kun kan. Sabu fɛɛrɛ kuma k'olu la. Ayi. Fɛɛrɛ kun kɛra minnu na olu tɛ sira kan. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Politiki. An sigi sɛju kan o fɛɛrɛ o. O fɛɛrɛ o. Dɛmɛ ka fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Sabara b'an sen la fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Tile falen yɔrɔ min kɛ dɔw ye sabara dilan o. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ nana dɛ. Awɔ. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Arajoso b'an fɛ an bɛ kunnafoni d'a la fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Telefɔni alo n ka muso jiginna fɛɛrɛ tɛ yan. Fɛɛrɛ don. N'o tɛ n'i ka muso kɔni jiginna i bɛ mɔgɔ ci ni fali ye. Hali fali tɛ fɛɛrɛ ye o. Awɔ. Se taa fili la. Se se. A tɛ dɛ. Bon fo ka ɲɔgɔn faamu sabu n'i ko politiki. Politiki ye tubabukan ye. E ka kan dɛ. Ne ka kan dɛ. Bon n'i ko politiki man ɲi kan'o f'i kunfɛ sabu e t'a kɔrɔ dɔn. Ayi. A tɛ dɛ. Politiki kɔrɔ de ye ko fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Politiki ɲuman bɛ yen a juguman bɛ yen. O karamɔgɔ ka wele kɛ politiki ye sisan. Ɛ politiki tɛ ka kɔrɔ wa? Awɔ don. N'i ko politiki jugu. Fo ka d'a kan. Voilà. Politiki ɲuman fana bɛ yen. O bɛ yen. Politiki. Politiki. A fɛɛrɛ kɛra ni fɛɛrɛ tilara la o y'a bɛɛ tiɲɛnen ye. Pele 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 pele. N bɛ fɛ ka mun fɔ a ye. O fɔ an ye. N ko diinɛ ye kelen de ye. Dɔwɛrɛ tɛ yen fɔlɔ mɔgɔ ye ciden ye. O don. N ma ɲinɛ dɛ. Ayi. Minnu ko. Ko nin ti bɛn nin ti bɛn. Olu bɛ ka mun da de. U ko mawuludu ye haramu ye. Ko bida. Ko mawuludu k'a man ka kɛ. Sabu ko diinɛ dɔ tɛ. Ko Ala m'a fɔ. An k'a kɛ. Ayi. Ala m'a fɔ. Kira m'a kɛ. Mɛ ko kira ye sun don. K'ale bange na. Ɔ an ka segin an kɔ ni hayaw. Silamɛw aw ni ne an bɛɛ y'a kalan kuranɛ na. Ko haramu de ye Ala ni kira ye fɛn min haramu kuranɛ na. Olu tɔgɔ ko haramu. Ala ni kira ye fɛn min daga. O tɔgɔ ye dagalen. O tuma Ala ni kira ma fɛn min haramu. Ni maa min ko k'i b'o haramu. O tuma o tigi ye Ala ni kira ye wa? Ayi. Bon kuranɛ na mawulu ka kɛ o tɛ kuranɛ kɔnɔ an sɔnna. Mais est-ce que kuranɛ ko an kana kɛ yan? Ayi. O tɛ yen. O tɛ yen. Bon ni fɛn min tɛ kuranɛ na k'an k'a kɛ. A tɛ yen k'an kana kɛ. Kira ye mun fɔ o la? Ala ye mun fɔ o la? K'an ka segin Mamuru ye o kɛ cogo di? Voilà. Mamuru ye mun fɔ o kan? N'an ye hadisaw filɛ n'an m'a ye ko k'a kɛ an m'a ye k'a kana kɛ. Kira Mamuru ni Ala ko an ka na n'a ye Ala ka balance la min bɛ normal la suratul Rahman. Naam. Ko n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a yɛrɛ balance la ka fɛn lajɛ a bɛ mun ɲɛ a bɛ mun tiɲɛ a bɛ min ɲɛ n'o kɔnɔ a bɛ min tiɲɛ o ka dɔn n'a ka ɲɛ fisaya ni tiɲɛni ye a bɛ ɲuman ta o ye dagalen dɔ ye aw don a la. Fɛɛrɛ hali bi fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. O fɛɛrɛ dɔ ye jumɛn ye? Naam. Kira sallallahu alaihi wasallam. A ko. Naam. Ko Ala ko ale kurusiw la. Ko ni silamɛ min ye gulɔ min. Naam. Gɛɲɛ ye 40. Kira Muhammadu y'o kɛ silamɛw la. Gulɔminaw. Abubakar y'a kɛ ten. Ka taa sa. Umaru nana silamɛ ɲɛkun na. Naam. Umaru ye bida dɔ silamɛya la. O gulɔmina ka gɛɲɛ kɛ gɛɲɛ 80 ye. Hali sisan a bɛ ka kɛ 80 ye. Ɛ bida. Munna Umaru y'o kɛ? Silamɛ fila dɔ delila k'a fɔ. Ko cɛw k'an ka gulɔ min ko gulɔ ko gɛɲɛ 40 man ka tɛmɛ ko bɛn nege la. Ko gɛɲɛ 40 ko bɛ mɔgɔ ma la. Foyi. Umaru y'o mɛn min kɛ Umaru ko bon baasi tɛ n y'a kɛ 80 ye fɛɛrɛ. K'an dabila. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Umaru o bida ye. Ala m'a fɔ kira m'a fɔ Umaru m'a kɛ Umaru y'a dɔn. Umaru y'a kɛ. Wa a bɛ ka kɛ. Ni so tigɛra silamɛw bɛ misiri la ka na jɔko 17 min kɛ Ala m'a fɔ kira m'a kɛ Abubakar m'a kɛ Umaru de y'a yelen tugu misiri kɔnɔ hali Umaru m'a kɛ dɛ Umaru de ye mɔgɔw bila k'a kɛ. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Cogo di Umaru de ye sigilen to misiri kɔnɔ a bɛ ka n ka wurudi kɛ ka Ala wele. K'a ye e dabalilakaw ye e ka faamu na misali la olu bɛ ka n ka nafila seli olu ka dutigi b'u ɲɛfɛ tɔw b'o kɔfɛ nin ye baaralakaw u b'u ka nafila seli dutigi bɛ ɲɛfɛ tɔw bɛ kɔfɛ nin ye fulaw ye olu b'u ta kɛ Umaru ye sigilen to est ce que ne ye nin to ta ka taa silamɛw kana na fara fɛɛrɛ an tɛ fɛɛrɛ kɛ an k'u fara ɲɔgɔn kan n'an y'u fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmɔgɔ d'u ma u ka jɛ ka nafila seli ni nafila tɛ nege b'u la Umaru y'u wele. A bɛɛ ka tugu nin na karisa e ka o seli nafila nɛgɛ mana k'u la o kɛ n'o ye Naam. Safo cɛ i sigilen kana to ten. Voilà. Umaru tun ye silamɛya ɲɛmɔgɔ ye o don kalifa don alimami don nka Umaru m'o seli dɛ. Ayi. Umaru ye mɔgɔw bila de seli hali sisan u bɛ ka kɛ diɲɛ na bida fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Hew. A wala wala. Kira sallallahu alaihi wasallam. Naam. A ko ni cɛ min ko silamɛkɛ min ko i muso ma ko n y'i haramu. Kuma in lamɛn dɛ. Ni silamɛkɛ ko a muso ma n y'i haramu. N tulo b'a la. Kira ko f'i ka misikinɛ maa 60 dumuni. Ka tila ka muso in furu siri wari bɔ k'a furu siri. N'o ma kɛ k'i ta tɛ. Muhamadu ko ten. Ko Ala y'o fɔ ale ye. Hadisul kurusiw la. Naam. Abubakar y'a kɛ ten. Umaru y'a kɛ ten. Usumani y'a kɛ ten. Naam. Seyidina Ali y'a bɔ ten. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Seyidina Ali y'a ye. Naam. Silamɛ dɔw b'a fɔ. E b'i tɛgɛ ci ne tɛgɛ. Ko cɛw maa 60 balo tɛ foyi ye. Ko wari b'an kun. An ka haramu an na an bɛ tila k'a bila sini. Seyidina Ali y'o mɛn min kɛ. A ko ko cɛw ka muso haramu da ka taa. Bi ni maa min ko i ye muso haramu. Haramu ye muso in furuli ye i fɛ. Fo cɛ wɛrɛ ka o muso in furu siri. Ka tila k'a bila kun. E ka sɔrɔ ka taa ta. Bon i dun tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'i jɛmuso furu. Ayi. O tuma n'o kɛra fɛɛrɛ. I n'a dabila haramu haramu de dabila. Bida. Bida. Lamɔ ne bɛ silamɛya dɔn dɛ nka ne kuma ni mɔgɔw ye. Ayi. Walayi mɔgɔw tɛ ne fɛ. Ayi. Nka ne bɛ silamɛya dɔn. I b'a dɔn. Nka ne ni karamɔgɔ mana se lahara walayi. An y'a dɔn. U bɛ malo dɛ. U bɛ malo. Ne bɛ silamɛya ɲɛfɔ i b'a faamu hali n'i tɛ ne fɛ. A lamɛn dɛ. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. O fana min fɔra nin ye. Naam. Alimami Maliki ko. Seyidina Ali ka o kuma in. K'a fɔ n'i ye muso haramu fo cɛ wɛrɛ k'a ta k'a bila. Ko ale bɛ baara kɛ ni o sariya ye. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Nin bɛɛ kun ye k'a fɔ kuma bɛɛ n y'i haramu n y'i haramu. Pour que k'o kɛlɛ silamɛya la. Silamɛw k'o dadege kuma ɲuman fɔli la. O tuma komi i t'i ka muso ɲuman fɛ a ka di maa wɛrɛ ma. Ko n'i y'a fɔ fo cɛ wɛrɛ k'a ta k'a bila. O dun man di e ye. O tuma pour que k'i bali. Fɛɛrɛ. Min yɛrɛ k'a ta n'o ma bila dun. Non o tɛ bali. O tɛ bali. Wala wala. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Silamɛya ye maa tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ciden ye. Naam. I ka bɛn nɔnɔ de kan. Ka n'an bila o kan. O de walawalalen de bɛ silamɛya tɔ ma. Wala. Ala ye diinɛ di kiraw ma. Diinɛ yɛrɛ kɔrɔ ye min ye. Naam. Ko mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ la. Mɔgɔ kana mɔgɔ tɔɲɔ. Mɔgɔ kana da sago mɔgɔ kan. Ayi. Pour que k'o baara de ɲɛ. A ye kiraw ci. An nabi ɲumanw. Naam. Olu cira min kɛ. Olu bila. Naam. K'olu kana fɛɛrɛ kɛ k'an bagabaga. Wale jugu la. Ka tila k'an bila wale ɲuman sanfɛ. Naam. Fɛɛrɛ la. O baara pour que ka se k'o baara kɛ. Naam. O ni jogo dilanli tɛ baara nɔgɔ ye. Ayi. Ala ye seli di kira ma. Ko n'an selila seli b'an bɔ kɔngɔ ni jurumu na ka na Ala ma. Fɛɛrɛ yɛrɛ ye seli ye. Fɛɛrɛ ye seli ye. Pour que jogo ka dilan kɔnɔ. Ka tɛntɛn. Sun dira kira ma. Seli kɛra min kɛ o ma ɲa min kɛ. Naam. Ala ko ne ya Mamadu n bɛna sun d'i ma ko i k'o d'u ma kɔnɔ n'u ye tile kɛ kɔ la tile 30. K'u b'a dɔn ko fantanw bɛ min na. U b'a dɔn. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. O kɛra min kɛ o ma dilan min kɛ a ko Mamadu ne yɛrɛ a f'u ɲɛna k'u ka jaga di dɛ k'u ka hinɛ fantanw na ni jaga ye k'a di misikinaw ma jaga k'a di dɛsɛbaatɔw ma jaga ko n'u tora k'o kɛ n tɛ baara la k'o bɔ silamɛya kɔnɔ kɔngɔ bɛ silamɛw la k'o bɛ ban fɛɛrɛ. O ma ɲa min kɛ fiyewu an sɔrɔ ka kira wele k'a fɔ Mamadu a f'u ye k'u ka taa hiji la dɛ k'u taara Maka Kaaba la ka taa jamakulu caman ye tubabuw bɛ yen faransiw bɛ yen farajɛw bɛ yen anglais bɛ yen chinois bɛ yen japonais bɛ yen i n'a dɔn ko silamɛya t'a ka jamana dama ye ko hali n'o bɔra la ko mɔgɔw bɛ yen o n'a kɛ i n'a dɔn ko place t'i la fɛɛrɛ ye Makan ye. Fɛɛrɛ fɛɛrɛ don. Ala batoli yɛrɛ ye mun ye fɛɛrɛ pour que ka alijinɛ sɔrɔ. Alijinɛ bɛ ɲini ni fɛɛrɛ de ye. I b'a lajɛ i bɛ se ka bato min kɛ o bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que ka se k'a sɔrɔ. Ŋɔrɔbu taa an ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ an ka se ka ŋɔrɔbu sɔrɔ e b'a sɔrɔ cogo min o kɛ ten. Ni ji bɛ sira kan ni ne bɛ se nɔnɔ na ne bɛ don ji la ka taa kɛ. Ne bɛ se k'i pan i bɛ pan ka taa a bɛɛ ye taali ɲɛ ko ye o. Janko ŋɔrɔbu ka sɔrɔ. An ka se ka ŋɔrɔbu sɔrɔ. A banna. Silamɛ ye mɔgɔ tigɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ciden ye. N'o sabatira cogo bɛ dilan n'o sabatira balimaya bɛ dilan n'o sabatira muso bɛ cɛ bonya n'o sabatira gɛlɛya bɛ ban diɲɛ kɔnɔ. A bɛɛ kɛ. Mais an bɛ ka n ka siraw de minɛ minɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn ɲɛsi. A man ɲi. E mɔkɛ ɲɛ fiyera a ye sunsunbere tigɛ a y'o minɛ e y'o bila ɲɛfɛ a taara misiri la e mɔkɛ fatulen e ka kuma bɛɛ kɛra o. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ fiyera n'i ma sunsunbere tigɛ i tɛ ɲɛ foyi ye i tɛ se ka taa yɔrɔ si o ye nkalon ye. O ye nkalon ye. I mɔkɛ ye sunsunbere tigɛ nɛgɛbere tɛ yen nɛgɛbere bɛ yen. Nɛgɛbere bɛ yen. Ngɔlɔbɛ tɛ yen. Ngɔlɔbɛ bɛ yen. Yiri wɛrɛw tɛ yen. Kunjɛ bɛ yen. E mɔkɛ ye yiri dɔ de tigɛ. N'a ka di ne ye n bɛ dɔ wɛrɛ tigɛ a bɛɛ kun ye bereminɛ ka se ka sɔrɔ fɛn dɔ b'an bolo an ka se ka taa. Fɛɛrɛ. N'a ka di dɔ ye o bɛ jurukisɛ yɛrɛ tigɛ. I bɛ kun minɛ i bɛ kun minɛ. O bɛ. I m'a ta fan fɛ n t'o fɛ. O bɛ kɛ. Nin bɛ fɛɛrɛ. Mais k'a fɔ ko anw ye nin tigɛ fo k'o de tigɛ o de ye nkalon ye fo de ka bɔ a la. Voilà. Silamɛya bɛ sugu kɔnɔ de. Nin ye arajo ye nin ye kuranɛ ye nin ye kɔlɔsi ye nin ye tɔrɔsi ye nin ye telefɔni ye an bɛ sugu kɔnɔ de. E ye telefɔni feerela ye. Ne y'o ye. E bɛ mɔgɔw wele a ye na telefɔni san. I b'o publicité kɛ. Nin b'a fɔ a ye na kuranɛ san papiye o b'o publicité kɛ. Nin b'a fɔ a ye kɔlɔsi san o b'o ɲɛfɔ. Ne b'a fɔ a ye na tɔrɔsi san ne b'o ɲɛfɔ. Mais ni tɔrɔsitigi ko a ye na tɔrɔsi san mɔgɔ si kana telefɔni san mɔgɔ si kana kɔlɔsi san mɔgɔ si kana livre san a ye na tɔrɔsi san o kɔrɔ ko e ye nkalontigɛla ye i ka tɔrɔsi man ɲi. Ayi a man ɲi. An k'an ta fɔ dɔrɔn. Mais n'an taara to mɔgɔ wɛrɛ ka dusu kɔnɔ. Defu b'i ta la. Fo ka tɛmɛ. Pour que k'o dogo i bɛ mɔgɔw ka defu de fɔ. Ne tɛ k'i ta ɲɛfɔ ka taa banna. A banna. O tuma an bɛna sɛgɛn kɔ sisan. Minnu ko kaburu yazura ti bɛn. Ko o ye bida ye. Kitabu dɔw bɔra Maka. Olu ko ko ka taa kɛ kaburu la. Ko ani i taara bolisɔngɔ la k'a bɛ jurumu kelen ye. O kɛra mɔgɔba minnu tun bɛ Mali la yan. Olu y'u dali. Voilà. Minnu ko kaburu yazura ti bɛn. Olu y'u dali. Voilà. Cogo di? An y'u ɲininka ko kira sallallahu alaihi wasallam. Kira ka bana laban ye kira minɛ Bakiya kaburu dɔ la. Naam. A kun taara mun na ye? A kun taara kaburu lajɛ la. Dɔnniba ɲaamu. Kelen. Mamadu ɲininkara sahabaw fɛ. Ko tuma bɛɛ e bɛ kaburu dɔ la su ni tile. Mun de bɛ yen? Kira ko silamɛw ma. Ko mɔgɔ laban ye so min sigi ye. Yanni dɛsɛlen ka s'u ma. T'u lajɛ u ɲɛnama. I ɲɛnama i kɛnɛma. Sira t'i malo sen. Fɛɛrɛ. Kira ko n'ale ye Mamadu ye kafiri su ye kaburu kɔnɔ. Ale bɛ waaju. Aa nin cɛ in y'a tile kɛ mɔgɔw la yan dɛ. N'o se b'ale ye bi. N'a ye silamɛ suw ye. A bɛ dugawu k'olu ye. Ko kaburu dɔ b'ale miiri jigin Ala la. O fana ye fɛɛrɛ dɔ ye k'Ala sɔrɔ. O don. Kira ka bana laban ye kira minɛ kaburu dɔ la. O kɛra min kɛ an y'o kumaw fɔ min kɛ. An tilala k'a f'u ye ko ni kira bɔ Maka ka na Madinɛ n'a sera aw bɔ o kɔdigɛ la a bamuso Seyida Aminata su bɛ yen. Kira bɛ jigin ka bɔ yɛlɛnka so kan ka samara bɔ a sen la ka taama sen la. A ba kaburu. Fɛɛrɛ. Fɛɛrɛ. Kira Mahamadu yɛrɛ ka kɛ kira ye. A bamuso y'a tɛgɛ minɛ ka n'a fa kaburu la n'o ye Abudulayi ye Madinɛ. Bɔtɔ ye Aminata de sara sira la. O tɛna kaburu yatula ye. O tɛ o ye. Silamɛya ko fitiri wale ye kafiri ye. Naam. Waleɲuman dɔn wale. Aw ni mɔgɔw ka jɛ diɲɛ na olu ka fatu. O ka ko bannen ye. Anw de bɔra a jɛra yan. An bɔra la sika dira an ma. Buran nana fatu. Ne k'a fɔ n tɛ se ka n buran sara. Aw hali bagan ɲɛ bɛ sɔn o ma. Ayi. Hali bagan n'a ye to sɔrɔ yan sini a bɛ na. A bɛ na. A kɔlɔsi n'i ye fali minɛ bɔnkolo kɔnɔ sisan fali. K'a da wotoro la. K'a bugɔ. Ka baara kɛ n'a ye ka tile kuru kɛ. N'i y'a bila sini a tɛna ye. Abada. A y'i ta ye o. Sangare! I ta ye. A tɛ ye. Hakili. Walahi Ala ye fɛn o fɛn da hakili b'a bɛɛ la. A bɛɛ. Mais hakiliw de tɛ kelen ye. Ayi. Ni fɛn min jara, o t'i ɲinɛ o kɔ. Ayi. Ni fɛn min gɛlɛyara, o t'i ɲinɛ o kɔ. Nka fɛn mana bila bila la, o bɛ ɲinɛ. Ni misi bɔra sisan, n'a taara i ka foro la ka dumuni duman sɔrɔ k'o dun yen, bi sini a n'a bɔra ta ye. Hakili. A bɛ taa ye. Mais ɲuman ni juguman de ti dɔn mɔgɔ wɛrɛ fɛ, foyi fɛn da bɛ na mɔgɔ ni jinɛ kɔ. Ayi. Adamaden o de ye kungo y'an bolo. O tuma f'an k'a dɔn minnu ye fɛn ninnu haramu haramu, u y'u haramu mɔgɔw de nɔfɛ, u m'u haramu ni dalilu ye. Ayi. Kaburu ta u y'o dabɔ. Parce que u y'u sen b'o la. Mɔgɔw bɛ taa umura la ka taa mun kɛ yen? Kaburu. Kaburu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa hiji la, i bɛ taa bɔ kaburu la, ka taa umura kaburu la, ka taa sumani kaburu la. O tuma kaburu lajɛ ko haramu don. O kuma ma ban. O kuma banna. Wajibi bɛ ban karamɔgɔ ninnu bolo sabu u tɛ ka tiɲɛ fɔ. Ayi. Karamɔgɔw ta tɔ bɛna kɛ min ye o dɔn wa? Ayi. Ka Muhamadu tanu fɔ. Kira kun cɛ ka ɲi. A ni wɛrɛ kun ka kɛ. Dawula dɛ, n'o tɛ n'i ye jogo fɔ dɔrɔn kojugu don. Kojugu don a don. Parce que jogo man ɲi. Ayi. Karamɔgɔ de ye exemplaire ye misaliya. E ye karamɔgɔ ye. E den kɛmɛ ka kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn den la. E bɛ se ka mɔgɔw waju wa? A tɛ ko ye dɛ. E ye karamɔgɔ ye. E kɛmɛ ka mɔgɔw ka foro don. E bɛ se ka mɔgɔw waju wa? Fo k'i sa. E ye karamɔgɔ ye. E muso kɛmɛ ka ta tugu a sigiɲɔgɔnmusow la. E bɛ se ka mɔgɔw waju wa? Fo k'i sa. Fo karamɔgɔ de kan ka régler fɔlɔ. Pour que ka mɔgɔ tɔw régler. Ee badamaden. Dɔgɔtɔrɔ bananen dalen k'o k'e furakɛ. O bɛ kɛ cogo di? Dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ ye a bɛ ka mun na? O yɛrɛ mɔgɔ ye. Ayi. I ta tɛ ɲɛ. E nana ko k'e lajɛ, e bɛ se ka lajɛ? A de b'a la. Dɔgɔtɔrɔkɛ de bɛ lajɛ fɔlɔ. O bɛ kɛ. Wajulikɛlaw tiɲɛna. Naam. O de la u ma se ka tiɲɛ fɔ. Ayi. Wa a ma ban dɛ. Ayi. N kalenna Ala la, u ye forokɛ ninnu don baarakɛbaliya nɔfɛ. U bɛ balo aw joli la. A ka mɔgɔ mugan n'a ka tan da. O sɔrɔ cogo i b'o fɔ. I b'o fɔ dɛ. Parce que n'i tɛ baara kɛ, i na fɛn fɔ. Parce que mɔgɔ o mɔgɔ balo b'a da la. A bɛ sira o ɲɛ dɛ. A nɛ ka di dɛ. Sira o ɲɛ dɛ. C'est à dire mɔgɔ o mɔgɔ bɛ balo n'a da ye, ni kɔngɔ y'a minɛ, a bɛ sɔn ka fɛn bɛɛ fɔ kɔngɔ ka ɲɛnabɔ. A bɛ sɔn. Karamɔgɔw de bɛ fɛ ka balo n'u nɛ ye. Mamadu de ye baaradenya kɛ, ka muso furu. Mais an ka karamɔgɔw tɛ fɛ ka foyi kɛ. Ayi. K'u sigi ten. Ko n kɛra mori ye, ne kɛra mori ye, e bɛ taa kɛra mori ye, ko mun don? Jɛnɛ ka taa baara kɛ. Ee baraji. Karamɔgɔw n'an ma baara kɛ, mɔgɔ min bɛ tɔ d'an ma k'a balo, o ka baraji ka bɔ a ta ye. Karamɔgɔ n'an ma baara kɛ, mɔgɔ min bɛ tɔ d'an ma, a bɛ se k'o fɔ. Ayiwa. N'a y'a sɔrɔ ko ne n'aw na yan, ko n bɛ Bura wele fɔlɔ. Bura bɛ 20,000 ci ma Orange Money fɛ. N b'o wari ta, n bɛ sɔrɔ ka na. Ni ne ye Bura wele o kɔfɛ, a ka 20,000 ci n ka na. Ni ye siɲɛ damadɔ kɛ, ni n ko alo Bura n bɛ fɛ ka na bi. A bɛ yɛrɛ ta dɔrɔn ko nin cɛ kirikira nin ye. Karamɔgɔkɛ ma sera sa. A b'a fɔ. A b'a fɔ sa. Alo karamɔgɔ Ali. Ne muso yɛrɛ ma kɛnɛ cosi tɛ ne yɛrɛ la bilen walayi. Gɛlɛya la. Waati ka gɛlɛn sisan. Voilà. N'a fɛn bɛɛ tiɲɛ o. Saraka dɔ tɛmɛna ni fɛn caman ye dɛ. Ee baraji. Wala wala. Ɲɛmɔgɔ ma dɛ. Mais ne nana n bɛ taa n bɛ kɛ ka na. C'est-à-dire n'a ye fɛn min di ne ma, ne tɛ ka kan. Nka n'a ma fɛn di, n kalenna kuranɛ na. O ye minnu dira, n'o dira Ala kama, Ala k'aw sara. Ni min ma di Ala kama, o kana taa. Walahi, Ala kama n nana, wa Ala kama n bɛna kuma. Wala wala. Sabu ne jigi dalen bɛ fɛn min kan, ne y'o fɔ aw ye. O fɔra. N ko fɛn saba, Ala kɔfɛ, ne jigi dalen bɛ fɛn saba kan. O kɔfɛ, fɛn tɔ bɛɛ. Ee baraji. O saba fɔ an ɲɛna. Ala kɔfɛ, ne jigi dalen bɛ n ka dɔnni kan. Kelen. Ne ka dɔnni baara kɛ, o wajibi ye. Filanan, ne jigi dalen bɛ n jogo kan, ni jogo ka ɲi, ne jigi dalen b'o de kan. Fila. O b'a sɔrɔ ne bɛ se ka wajuli kɛ ni nɛn kɔrɔtalen ye a fasi wulalen. N b'a fɔ n tɛ siran k'a fɔ kunkolo tɛ siri sabu jogo kun ka ɲi. Ayi. Bon fɛn sabanan, ne jigi dalen bɛ n tɛgɛ fila kan. Naam. Ne tɛ fugari ye dɛ. Ayi. A bɛ baara min kɛ ka balo, ne k'o ɲɔgɔnna kɛ ni mɔgɔ bɛ balo la ka balo. An y'a kalama. O de la ni ne ye to dun ka n fa, n ka laada la, n nɛgɛ ka n sigi, ne tɛ se ka mɔgɔw ɲɛda filɛ. Ayi. Ayi. Kɛse. Sabu ko ɲɔgɔn kelen tɛ n ka so. Ayi. Karamɔgɔ. Naam. N'a ma ala, n'a ma baara kɛ, a tɛ se ka Ala ta in fɔ. Ayi. Karamɔgɔ dɔ. O ka baara ni wajibikan nana dugu la. N'i bɛ tiɲɛ ba fɔ. Awɔ. N b'o dɔn quoi. A bɛ nɛgɛ wala dɔ b'a bolo, a b'o ta. A bi sɛbɛnni ba k'o kɔfɛla n'a ɲɛfɛla kan. K'i tɔgɔ don o kɔnɔ. Naam. K'o bila ji la. N'o y'o kɛ sisan. I ka ko bɛ sin ka bɔ o cogo la ka taa. Kojugu. Karamɔgɔ mori kafiri. Aw nana dugu dɔ la. A morikɛ nana nɛgɛwala ta. Ka a ŋɛniŋɛ a ŋɛniŋɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Hali sini morikɛ balolen bɛ Banikɔ dugu dɔ la yan. A dɛsɛra mɔgɔ fa bɛɛ la. O tɔgɔ tiɲɛ bolo, tiɲɛ bolo. O morikɛ kelen. Naam. A bolonkɔnden duuru bɛɛ kɔrɔti. N'a ye min ɲɛsin ma o b'i fa. A y'a ta a bɛ sen mugan d'o ye wa. O ye. A y'a mugan bɛɛ ɲɛsin ne ma an k'a da. Mugan kelen. Wala wala. Balima dugu dɔ bɛ yen, mɔgɔ dɔ bɛ yen. A ka baara ye jasɔgɔ de ye. A bɛ mɔgɔ jasɔgɔ. A bɛ ji kɛ file la k'i ko n'a ko ko seelu i kuru bɔ o bɛ se ka dugu tura la. O yɔrɔ bɛɛ i kun bɛ ci k'i da fara. U b'a wele ko jasɔgɔ karamɔgɔ. N'a dɛsɛra ka mɔgɔ fa jamana kɔnɔ a bɛ n'a d'a ma a b'a fa. Anw sera yen min kɛ. Ne ye kɔtɔ ka ba tigɛ. Ba bɛ tigɛ de. Ba tigɛ tɔ ne fɛ. Kuntigi ko aa karamɔgɔ. An den foto ta ne ta i tɛ segin dɛ. Naam. E ne ko cogo di ko ko ale tɛ dɛ ne k'o don. K'i bɛ min kɔni fɔ arajo la n'i y'o fɔ dugu in na i tɛ segin. Na. O sababu ko dɔ bɛ yen k'o bɛ jasa fɛ. N ko baasi tɛ a ye foto ta. N segintɔ n bɛ tila k'a sɔrɔ yan. An taara o dugu la. Naam. Karamɔgɔkɛ ye pili pa kɛ ne k'u ma n ko karamɔgɔ dɔ bɛ yen. Ko jasa karamɔgɔ. N ko ne nana dɛ. N ko n bɛna fɔ a si a fɛ. Jɛbɛya. Ayi. I da tila i la bilen. I b'a fɛn fɔ. Fɛn fɔ bilen. Wa b'ale sa o. A bɛ taa ɲɛfɛ. Wajibi b'ale. Ne nana min kɛ a ko karamɔgɔkɛ. K'ale fa bɛɛ ka di ne. E ko fa bɛɛ kɔ. C'est à dire a ye ko bɛɛ kɛ k'a bɛ ne fa min kɛ a dɛsɛlen pewu. A ja yɛrɛ de wulila. C'est à dire fo k'a fara n'o fa bɛɛ kun. Ne ko yɔrɔ jumɛn bɛ k'a fa bɛɛ. K'ale yɛrɛ ma n'ale bɔ bana la. Ne ko i bɔ a la, ko n'a sɔrɔ i bɔ a la. I ko sisan. Fɛn baare a ko ko i b'a dɔn ko mɔgɔ dɔ bɛ yen ko mɛlɛkɛbolo b'olu la quoi. Ko di. Ko mɛlɛkɛbolo bɛ mɔgɔ dɔ. Anw taara dugu dɔ la, Ŋologo kɛrɛfɛ dugu dɔ la. Naam. An bɛ ka na jidenw kɛ tan ten. Wajibi-kɛyɔrɔ la. Ala ko an bɛ ka kɛ tan. I b'a fɔ munijɛlaw. Sufɛ. Sufɛ. Ne ko ma ko bi taa yen, n'a kɛra cogo di. Dugu jɛlen dɔ taara fɔ jatigila la. Ko i bɛ sogo dɔw ye kungo kɔnɔ. I bɛ mugu ci dɔw la. Kisɛ ti dɔw sɔrɔ. Dɔw bɛ taa ni kisɛ da ye. Ko an ka muru da goyara sɔrɔ i fa la. Mɔgɔ fagala de dɛsɛra e taara nin fɔ bi la. Ne tɛ alhamdulilayi bɛɛ kun bɛ yen. Fo an dɛsɛra k'i fa. Nka kana ma ɲinɛ dɛ. An bɛ muru labɛn k'u siɲɛ wɛrɛ. Bilayi. O la ne ko n k'u tɛ ne fɛ. Ayi. U tɛ ne fɛ dɛ. Ayi. An bɔra dugu dɔ la. O dugu mɔgɔw ko aa ko wajibi bi kɛ mɛ ko an k'a jateminɛ. Ko suba ko kuma min b'a la ko o kɔrɔ. Ne ko e ka dɔnkili jumɛn ye. Mɔgɔ sogo ɲimi ye jamanadenya ye kuranɛ ko ten. O don. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ kelen faga. Ni silamɛya ka sariya fagali tɛ. Awɔ. O jamanadenya kɔnɔ. Kuranɛ ko ten. Mɛ o tuma n ko mɔgɔ dɔw ka kɛ tiɲɛnikɛla dɔw ka kɛ diɲɛ kɔnɔ. Karamɔgɔw ka dɛsɛ k'olu tɔgɔ fɔ. N ko karamɔgɔ ye kojugu ɲɛmɔgɔ dɛ. O kɛra. O la nɛmɛ i bɛ wajibiba kɛ ka lamɛn diɲɛ kɔnɔ. I tɛ mɔgɔ si man kan mɛn ko suba y'a dɔ ta. Ayi. Nka karamɔgɔ bɛɛ bɛ suba fura ɲini. A bɛɛ. A bɛɛ. Nka kabako da ye. Kabako da don. Ka siraw ye. Ko suba tɛ se ka malo dɛ. Ayi. N'i ye suba malo i bɛ malo dɛ. Suba bɛɛ jɛ nana den diɲɛ kɔnɔ ne ko ten. K'a faamu. Basogo banna. Misisogo banna. Ayi. Sagasogo banna. Ayi. Mun y'i se mɔgɔw ma. Kafiriya. Ɲɛngoya. Hasidiya. Kɔnɔjuguya. Misijuguya min ka du ci. O don. Ne m'a fɔ ye n ko tubabukɛ ye waso ne la. O kɛra i y'a fɔ surɔ. An sigilen avion kɔnɔ tubabukɛ ye ne kɔrɔ. Voilà. A ko ne ma avion kɔnɔ ko farafin y'a ka suya kɛ ko ka mɔgɔw sogo ɲimi. Mais k'olu tubabuw ka suya kɛ ko ka diɲɛ dilan. O kɛra. Ko n'an ye avion kɔnɔ. Suba fɛ. Fɛɛrɛ. K'an filɛ k'an ni dugukolo cɛ ye kulo ba hakɛ dɔ ye. A y'o hakɛ fɔ. Ko an ni a ye dugu jamana dɔ fɔ k'an ni Nizeriya cɛ k'o ye kilomɛtiri ba hakɛ ye. K'an bɛ se ka bɛn ɛri ni miniti min ma. Avion bɛ nu bɛ turu ka bɛn ɛri ni miniti min ma. A y'o fana fɔ. Ko n'o fana wulila ko ne ka daji to ale kunkolo la. K'o y'o ka baara kɛ mɔgɔw ka se ka lafiya. Mɛ k'anw y'an ta kɛ ka du ci. Ko sisan ko sanji bɛ ka na dugu ma. Avion dugu ma. K'an bɛ kabanɔgɔ sanfɛ. Ko kabanɔgɔ bɛ ka sanji jigin mɔgɔw ka dugu ma sisan. Ko sanji kelen tɛ s'an ma, sanji bɛ sira sanfɛ. Ko hali sisan bi saba bɛ n bolo sisan k'o bila ka bɔ avion fenêtre fɛ k'a ti bin dugu ma fiyewu. Parce que dugukolo bɛ fɛn sama ka jigin. Ko n'i taara fɔ sanfɛ nɛgɛtala bɛ dugukolo la ala kɛlen bɛ k'o bila o la mɔgɔ t'o ye. A bɛ san fana na. Ko n'i gɛrɛla kabakolo la n'i ye fɛn bila kabakolo b'a sama k'a bɛ gulo san dugu jate bi. Ko n'i ma da la ko n k'a kɔrɔ dɔn. A bɛ kuma na ne ye farafin bɛ kɔrɔ ɲɛfɛ. N ko cɛ. N ko cɛ mana nɔgɔ a la. Mais a bɛ k'a tiɲɛ fɔ. N ko cɛ yɛrɛ. Tiɲɛ don dɛ. Bon a y'a essayer ka taa 18 kɔnɔ ka taa ko bon ko Makan yɔrɔ ka taa Makan kan ka taa Madina ninnu bɛɛ kan ko jugukɛla bɛ yen ka mɔgɔw faga Makan k'olu ye worobinɛ tuyau don Makan fan bɛɛ. Ka fan bɛɛ fa. K'an ko tubabu kafiri k'olu kafiri de ye avion dilan. Ko na y'a kɔnɔ ne silamɛtɔ b'a kɔnɔ nin. Ka mun na a fɔra dɔrɔn min bɛ jigin ka taama ka bɔ nɔgɔ. Ee dɔnniba. Wala wala. Mangoro ala mago bɛ mɔgɔ fila la tiɲɛtigi ni baarakɛla nansaraw ye baarakɛlaw ye ala mago b'u la dɛ. Ala mago bɛ tiɲɛtigi la an tɛ tiɲɛ kan o de la an mago man ɲɛ an tɛ baarakɛla fana ye tubabuw y'a ɲini mɔgɔw ka lafiya o de la ala y'u dɛmɛ. Mais anw tɛ tiɲɛ kan wa an b'a ɲini mɔgɔw ka lafiya ni mɔgɔ min ye fɛn dɔ sɔrɔ o b'o tiɲɛ yɔrɔ ɲini. Fo ka tɛmɛ. N'o tɛ bamanankaw kun kan ka baara bɛɛ bila ka ne dɛmɛ. Silamɛya dɛmɛni na. Fo ka tɛmɛ. Sabu o den de ye ne ye n'u ye ne dɛmɛ ne tɛ kɛ foyi ye o den kɔ. Ayi. An ye jamana ta yaala sisan a jamana ta bɛɛ bɛna sigi yɔrɔ o yɔrɔ mun bɔra joli ban don. Wala. E cɛ a tɛ sabali. An ka kan ka sabali sa. N'i yɛlɛla sisan n'i y'a don dɔrɔn ko bonya. Internet kan. Wala. K'a dɔn ko mangorotu. Internet kan. K'a dɔn ko ɲamalugu sirakɔrɔ. Internet kan. K'a dɔn ko jɛnɛ sirakɔrɔ. Internet kan. I tɛ mɔgɔ si ye ne kelen kɔ. Ayi. K'a dɔn ko muluku internet Google la i tɛ maa si ye ne kunkolo kɔ. Internet ko ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ o dugu ninnu na ne kɔ. Wala. Baara de y'a kɛ. Wala. Ka baara kɛ ka faso tɔgɔ di. Ka baara kɛ ka faso kɔrɔta. Ka faso tɔgɔ kɔrɔta jamana kɔnɔ. Fo ka tɛmɛ. Mais faso ko ko f'an k'a fa. Hasbunallah. Hasbunallah. Walima wakili. An jigi dalen bɛ Ala kan. O don. Nka nɛgɛ. T'an fɛ. Ayi. Nka a dɔn quoi. Waati bɛ falen falen de. Walahi. Naam. Tanzurullah. Yanzurukum. N'a ye Ala dɛmɛ. Naam. Ala b'a dɛmɛ. Fo ka tɛmɛ. Ni Ala ka dɛmɛ nana don min. U bɛ tila k'a fɔ yan nɛgɛ. Ko o gulɔmin b'a bolo dɛ. Jinɛ b'a bolo dɛ. A tɛ fili seli dɛ. A bɛ gulo sanfɛ dɛ. Mais an bɛ gɛlɛya la bi. An kuma tɛra k'o fɔ. O kuma tɛ ka fɔ dɛ. O daminɛna. O daminɛna. O daminɛna. A filɛ. Wɔlɔni. Naam. Ni tulo bɛ n na. Wari mana k'i kun ni wari y'an silamɛya dɛmɛ bɛɛ ɲɛna yan. Wɔlɔni ko don. N'a tulo bɛ n na. U ka na ni wari ye. Nɛgɛ an ka silamɛya dɛmɛ. Sabu ala ko dakun foyi tɛ adamadenw la. Diinɛ dɛmɛ kɔ. Ani jinɛw. Aw dun ye jinɛ nagasilenw ye. A ye na ni wari ye an ka silamɛya dɛmɛ. N'o tɛ n'an ye wari sɔrɔ ni ala ka dɛmɛ ye n'u ko ko wɔlɔni don an bɛ fa sama ka bɔ an ɲɛ la dɛ. O bɛ kɛ. Wɔlɔni ɲɛ kɔni. Wɔlɔni yɛrɛ se ne ka a yɛrɛ ka foyi ye o. A foyi. E tɛ Ee Sangare ɲɛmɔgɔw ma dɛ. N'i bonyana u bɛ ɲinɛ i ka sɛgɛn kɔ. Ni hɛrɛ sɔrɔla i ye tɔɔrɔ min u bɛ ɲinɛ o kɔ. Fo ka tɛmɛ. Sɛnɛkɛ kuma b'a sɔrɔ e bɛ jamana la. Cɛ kɛlen ka kabakolo sɛnɛ k'o kaba caman sɔrɔ. E nana k'i y'o fa k'o kɔrɔ. E ma baara kɛ. Baarakɛla ye baara kɛ. A tɔnɔ sɔrɔ kuma i bɛ sɔrɔ k'a dɔgɔya. Fo ka tɛmɛ. Barokaw faso kanu de y'an se baroya. N'o tɛ an bɛ lagosi la dɛ. An faw bɛ nɛniya k'an dɔgɔya k'an fa wolocogo bɛɛ fɔ. A bɛɛ bɛ kɛ. K'an baw furucogo bɛɛ fɔ an ɲɛna. F'an tulo k'a mɛn. Mais est ce que mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ k'i yɛrɛ woloko ma dɔn wa? O tɛ yen. Ni an fa adama tɛ. Ayi. Wolofɛn bɛɛ wolola bɛɛ ɲɛna adamaden la. Bɛɛ. K'a wolola a ɲɛna yan. E yɛrɛ wolo tɛ dɔ ɲɛna. I wolola dɔ ɲɛna. Sabu dɔ y'i wolo. Dɔ y'i wolo. N'i wolo a ma k'o kɔfɛ dɛ. Ayi a kɛra o ɲɛna. A kɛra o ɲɛna. A wala wala. Wolola ɲɛna bɛ mun ye? Ɲɛngoya ka don. Tɛ foyi ɲɛ. E wolola bi cɛ e ye mun la? Foyi. Min wolola sisan n'o ye baara kɛ, an mago bɛ baara la. O to yen sa. Ɛ baara kɛ. Ni baara kɛra an mago bɛ min na o bɛ kɛ. Awɔ. Mangoro tɛ mɔgɔw. Silamɛya piye ma ɲinɛ a kɔ dɛ. Ayi. N ko silamɛya ye kelen ye. Naam. Mangoro tɛ fɔ la bolo cilen ye. A banna. A kana sira fara dɛ. Ayi. N'i farala. A dɔn quoi k'i yiri ju bɛ dugu ma. Wala. O de ye tawuyidu ye. N'i ye tawuyidu minɛ. I tɛ maa nɛni. Ayi. I tɛ maa dɔgɔya. Ayi. I b'i ta in ɲɛfɔ. Mɔgɔw ka se k'a faamu. A banna. Ni dalilu ye. Mais i tɛ mɔgɔ lagosi. Ayi. I tɛ mɔgɔ dɔgɔya. Ayi. A bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ka diinɛ lagosi. A bɛ min na nkalon don. Sangare. Wala wala. A sen tɛ lagosi la o. Ayi. Dalilu de ko. O don. Ni ne ko e ma sisan. N ko cɛ n k'i jogo man ɲi. Ne tɛna k'i pan ten. Ko ne yɛrɛ ye cɛninfagani ye. Yɔrɔ a kɛra ba e ta tɛ tiɲɛ bilen o. Ayi. Cɛninfagani ne ɲɔgɔn ka taa ɲɔgɔn ye. Ayi. E ɲɔ t'o ye. Cɛnin zurunin ne ɲɔgɔn tɛna ɲɔgɔn ye. Ayi. O tuma an k'o to yen. E ɲɛ tɛ min ye an k'o to yen. I nɔ ye min ye n b'o de f'i ɲɛna. I cogo ma ɲi n'i ye so ye n b'o de f'i ɲɛna. Bon diinɛtigiw de bɛ ka kuma ni diinɛ ye. K'o to diinɛ na ka na siranin dɔ de ta. Ka sira tɔ bɛɛ bila pewu. I b'a dɔn ko diinɛ ko tɛ bilen an mago bɛ fɛn wɛrɛ de la. Walayi. Wa diinɛ cɛ yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ. E tɔgɔ ye Karimu. Pour que e ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Naam. E bɛ n'i kunkolo ja dɔrɔn ka diinɛ dɔ labɛn. Ko karamuden. Karamuden. Karamu ka diinɛ. O ɲɛmɔgɔ tɛ Gawusu ye dɛ. Ayi. O ye Karimu ye. O ne. E yɛrɛ y'o dabɔ o de kama pour que kɛ ɲɛmɔgɔ ye. O kɛra. N'i ye Dirisa Baalo ye. O bɛna diinɛ dɔ labɛn o kun. Dirisa Dine. Dirisa Dine ɲɛmɔgɔ ye Dirisa ye. O ye o ye. O tɛ kɛ Musa ye dɛ. Ayi. Nin bɛɛ kun ye ɲɛkunya ɲini ni fara farali ye. Ne fɛ ka kɛ fɛn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye. Silamɛya diinɛ. O bɛ ka na tunu. Pep. A tɔ kɛ dɔ ka diinɛ dɔ ka diinɛ. An bɛ to nin na fo fɛn bɛ ban pewu. Pewu. A tɔ kɛ mɔgɔ yɛrɛ ye. An ka sabali dɛ. An ka sabali. Diinɛ bɛ ka na tila tila an fɛ k'a misugu misugu. K'a gosi k'a nɔgɔya. Fo ka tɛmɛ. An k'a lajɛ silamɛ ye jogo diinɛ ye. Ni maa min ye jogo bila. I bɔra silamɛya kɔnɔ. Bele bele. Aw bada an kana fɔ an bɛ ɲɔgɔn nɔgɔya ka ɲɔgɔn lagosi ka ɲɔgɔn sabati. A man ɲi. An baden kerecɛnw. An ko Ala ye kelen ye. Kerecɛnw ko Ala ye kelen ye. Mais anw ko an ka kira ye Muhamadu ye. Kerecɛnw ma se k'o de faamu. U ko k'u ka kira ye Isa ye. Anw ye Isa dɔn. Kira ɲuman don. Kiraba don. Mais anw y'a dɔn Muhamadu de nana. Anw tugura kira Muhamadu kɔ. O kɛra. An fana yɔrɔ min bɛ yen n'an sera o ma an b'o ɲɛfɔ dalilu la. Mais an t'u dɔgɔya an t'u nɛni. Ayi. N'i ye kerecɛn ye kungo de ye. Anw b'an ka silamɛya ɲɛfɔ ni dalilu ye. Kerecɛnw anw ka dalilu ye min ye. Naam. Bibulu ko. Ancien Testament. Bibulu lajɛ kɔrɔ. Naam. O ko. Ko Matigi Yesu bɛna taa Ala yɔrɔ. N'a taara Ala yɔrɔ. Ko Ala na ciden dɔ bila ka na. Min tɔgɔ ye ko Ni Sanu. Ko n'o nana o n'a tɔgɔ an y'a kuma bɛɛ. Naam. Bibulu ko ten. Nouveau Testament fana ko ten. O y'a bɔ Ni Sanu na. K'a kɛ Pakalati. K'a kɛ Pakale. K'a kɛ Muazu. Nka hali n'o y'a kɛ Kiyatu ye. Anw b'a dɔn ko nin ye Mamadu ko ye. Ee Badara ne. A barawalo. Ale ko don. Bon kuranɛ yɛrɛ jɛlen ko. Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Naam. Et quand Jésus le fils de Marie dit. Oh l'enfant d'Israël. Je suis vraiment le messager d'Allah. Envoyé à vous. Confirmateur de ce qui dans la Torah est intérieur à moi. Et annonciateur des messagers à venir après moi, dont le nom sera Ahmed. Voilà, voilà. Puis quand ceci vint à eux, avec des preuves évidentes, il dira c'est là et imagine ma face. Ahmed en arabe est presque la même signification que Mohamed. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les cinq croix. Ça désigne la même personne, le prophète de l'islam. Et mourir. Sɛnbɛ. N bɛna a bɛɛ walawala sisan. A bɛɛ walawala kelen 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 kelen. Ko kuranɛ ko. Quand Jésus le fils de Marie dit. Ko Mariamu den Isa ko. Ja Ala den dɛ o. Ayi. Mariama den. A ba dɔnna. N'i ko Mariama den. E dun ko Ala den. Ala den. O kɔrɔ ko Ala. Ayi. Subhanallah. Subhanallah. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Sangare. O kɔrɔ f'an ye dɛ. A fɔ Muhamadu. Ala ye kelen de ye. A fɔ Muhamadu. I ka Ala ye Ala kelen ye. A ma fɛn wolo fɛn ma wolo jigiw bɛɛ sɛmɛ yɔrɔ don. Ani foyi bɔ ni ɲɔgɔn bɛ fani ba t'a la. Ayi. Sangare. Ala jɔyɔrɔ yɛrɛ. Oh l'enfant d'Israël, ko ya aw Israël kaw, ko Isa ko, ko ya Israël kaw. Je suis vraiment le messager d'Allah. Ko ne Isa ye Ala ka kira ye. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Envoyé à vous. Ko ka ci aw bani Israëlakaw ma. Moribugukaw ko tɛ dɛ. Ayi. Ko bani Israël la. Balimakaw ko tɛ dɛ. Ayi. Isa de ko. Kɔnɔ kɔnɔ. Fɔlɔ Isa cira Israëlkaw de ma. Voilà. Maliyɛnw ko tɛ dɛ. Ayi. Ko bani Israël la. Jérusalem. Voilà. Confirmateur de ce qui dans la Torah. Ko kana fɛn dɔ lakale u ye. Min bɛ Tawureta la ani Injila la. Ko nka est intérieur à moi ne kɔfɛ. Annonciateur des messagers. Ciden dɔ bɛ na n kɔfɛ. À venir o bɛna n kɔfɛ dont le nom sera a tigi tɔgɔ bɛna kɛ ko a ma kɛ fɔlɔ dɛ a bɛna kɛ de. Ne k'a fɔ sisan ko mangoro mɔgɔw tiɲɛna ne tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ aw ka kɔ ne nana aw de fɛ yan ka na waaju nka ni wulila ka bɔ a fɛ yan dɔ bɛ na a tɔgɔ ye ko Gawusu. O t'o kuma bannen sa. O kuma bannen sa. A ko ciden dɔ bɛ na. A tɔgɔ bɛna kɛ ko ni sanu. Ni sanu kɔrɔ ye bamanankan de don. A tubabukan ye min ye. O de ye ayiwa ni sanu de ye Muhamadu ye. A arabukan de ye Ahamadu ye. O de ye ni sanu ye le Saint Esprit. Ko ni sanu bɛ na o de ye Ahamadu ye. Ahamadu kɔrɔ ye arabukan na ko ni sanuma. Bon tubabukan ni a sɔrɔ arabukan ni arabukan bɛɛ lajɛlen la Ahamadu ni Muhamadu olu bɛɛ ye cɛ kelen ko silamɛw ka kira. Ko Muhamadu bɛ na n'o nana bɛɛ ka tugu o la bɛɛ ka dɔn o la k'o bɛna to an fɛ yan kuma bɛɛ. Isa ko ten. Isa ko ten. Bibulu la. Isa ye nin fɔ a taara. A taara. Muhamadu nalen. Kerecɛnw ko ayi ko nin tɛ ko min fɔra ko nin t'o ye. Sabu ko min fɔ ye ko a fɔra ko ni sanu. Ko Muhamadu den muso caman furu yan. Ko ka den caman sɔrɔ. Ko ka mɔgɔw bila ka b'u fa fa. Ko ka jolibaw bɔ. K'o tɛ ni ka baara ye. Faamu degré de la. Ok. Mais Isa y'a dɔn. O bɛn'o de kɛ. O la Isa k'u ma. Ne Isa ye kira ye tiɲɛ na. Isa ye kira ye tiɲɛ na. Isa k'o f'u ɲɛna. San joli de bɛ waju la ɲɔgɔn fɛ. A kana fɔ ne ye kira ye tiɲɛ na. O kɔrɔ ko siga bɛ fɛn dɔ la dɛ. Ne ye kira ye tiɲɛ na. A k'a dɔn. N dalen kɔfɛ dɔ bɛ na a tɔgɔ ye karisa. A ye da la dɛ. Kuma tɔ bɛ kɔfɛ minɛ. Ka b'o yɔrɔ la a siga bɛ fɛn dɔ la. A siga ko fɛn dɔ kɔfɛ. Kerecɛnw ka point bɛ kɛ cɛ min ka kuma na. N'o y'u ka missionnaire ye. Poli. N'i ko kerecɛnw ma k'u ka Ala ka kuma fɔ. U bɛ Bibulu dayɛlɛ. Poli ko. Nabila Matigi Yesu y'a bila tan a y'a bɔ tan. Poli ye bɛɛ de ye. Anw bɛ kira Isa de dɔn. Isa ka kuma tɛ kerecɛnw bolo bilen. Ayi. Poli ka kuma. Jean ka kuma. Mariki ka kuma. Yohana ka kuma. Ɔ Ala ka kuma ye. Ayi. O tɛ. Mais kuranɛ Ala ko. Kuranɛ bɛɛ kira k'o k'a kɔnɔ. Ayi. Kira ko o de ye kira ka hadisaw ye. Kira yɛrɛ ye baro minnu kɛ. La causerie du prophète. O de ye hadisaw ye. Mais kuranɛ ye Ala mankan ye. Kira ka n k'o t'o kɔnɔ. Ayi. Mais Bibulu kuma. Min b'u bolo bi. Poli ko. Isa Poli ko Isa y'a kɛ tan. Mariki ko Isa y'a kɛ tan. Bon Poli yɛrɛ tun ye mɔgɔ dɔ ye. Poli ye nabila Isa tilelamɔgɔ de ye. Musa tilelamɔgɔ ye. Musa ka mɔgɔ ye Poli ye. Musa taalen kɔfɛ. Poli tun bɛ kerecɛnw de minɛ don o don k'u faga. Komi sɛ. Nabila Isa yɛrɛ ye Poli wele. Ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ. Poli ma sɔn Isa la. Isa taalen kɔfɛ pewu. Bibulu ko ko don dɔ la ko Poli bɔra Jerusalem Damasi sira kan a bɛ kan ka taa Damasi ko Poli taatɔ ko Poli ni Matigi Yesu ye ɲɔgɔn ye ko Matigi Yesu ko Poli ma he cɛw i bɛ min tɔɔrɔ ne Isa don o dabila wuli ka taa dugu kɔnɔ n'i taara dugu la i kan ka min kɛ o na f'i ye Bibulu yɛrɛ ko tan. Sangare. Poli nana dugu kɔnɔ ka na liburu dilan ko Isa ko tan kerecɛnw ko k'o ye Ala ka kuma ye. Mɔgɔ bɔrɔlen e ma sɔn a taalen kɔfɛ e de bɔra k'i bɛ taa dugu dɔ la e taara i bɔ k'i bin k'i n'a ye ɲɔgɔn ye k'a ko e ma ko i kana dugu kɔnɔ ko min kan ka kɛ ko na f'i ɲɛna k'o kɛra min ko fɛn bɛɛ jiginna i kunkolo kɔnɔ e y'olu sɛbɛn ka point kɛ o la diinɛ ka bon o ma dɛ diinɛ ka bon a ma e bɛ ka taa ɲɔgɔn ka to ko ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn ko k'a bɛɛ nkalon kan aw ka tugu o la o tuma sini ni dɔ nana kun k'ale ye Ala ye aw bɛ da o la dɛ. An bɛ da o la dɛ. Silamɛya ka bon o ma dɛ. A ka bon o ma fɛn tɛ. Poli y'i bɔ k'i bin ka nin kɛ. Tile saba ma dumuni kɛ a ma ji min o kɛra min kɛ bɛɛ dara a la. Mais an k'a kɛ Poli ka Isa an k'a ye. A kɛra yɛrɛ ta. N'a kɛra tiɲɛ ye ko sogo tɛ. Nabila Isa yɛrɛ ye min fɔ Poli ɲɛna hɛrɛ kuma tɛ dɛ. Ayi. Parce que kuma fɔlɔ ye min ye. Ko Isa ko he. Bon dɔnniba k'a fɔ mɔgɔ ma ko he. Fɛn dɔ bɛ kɔfɛ. Fɛn dɔ bɛ kɔfɛ. Kira k'a fɔ ma ko he. E yɛrɛ k'a fɔ i den ma ko he. O ɲuman ye. Hɛrɛ kuma tɛ dɛ. A bɛ ka min kɛ ɲuman tɛ. Ayi. He. A tilala k'a fɔ kuma filanan ko cɛw. A tɛ ɲuman na. Isa b'a dɔn Isa b'a tɔɔrɔ Isa ko cɛw. O ɲuman ye. A tɛ ɲuman na. K'i bɛ ka cɛ min tɔɔrɔ ko ne don. O ɲuman ye. Ayi. K'i bɛ ka min tɔɔrɔ ne don. Poli binna o yɔrɔ la. Poli binnen tuma a ko wuli. O tɛ min fa bi o t'o ye. E binna. Eh, bon, Wuli. Ala k'i dalen to dɔrɔn i ka waati kɛ mais a ko wuli taa dugu kɔnɔ n'i taara i kan ka baara min kɛ k'o baara bɛ f'i ɲɛna wala Paul nana livre dilan ko Isa ko ta kerecɛnw ye tɔɔrɔ k'o kan k'o ye Ala ka kuma ye Ala ka kuma tɛ anw bɛ nin ɲɛfɔ dɔrɔn nka an tɛ kerecɛnw lagosi dɛ ayi an bɛ nin ɲɛfɔ ka silamɛya ɲɛfɔ an bɛ tɛmɛ e yɛrɛ kerecɛnw bɛ n'o ta ɲɛfɔ olu bɛ tɛmɛ e yɛrɛ min ye hakilitigi ye n'i tɛ bagan ye e k'a filɛ dɛ i kan ka taa fa jɔn fɛ i bɛ sin k'o lajɛ o tuma an k'a dɔn ko silamɛya ye kelen ye minnu tun ko ko muso kana suli cɛ ye u y'o kuma bila o bilala kun pewu parce que musow y'u suliw ye o yɛrɛ y'a ye muso mana suli cɛ ye u bɛ da u kɔ u bɛ ɲɛ u ma o yɛrɛ nana k'u da de kɔ wɔɔrɔ bila a kɔ wɔɔrɔ musow y'u suli cɛw ye o ko nasi ye haramu ye sɛbɛnden ye haramu ye u y'o kuma bila parce que u y'o fɔ min kɛ an y'u ɲininka n ko n'aw banna a tɛ taa furakɛli la wa k'u bɛ taa yen ka taa mun wolo asuruni ɛ a y'a dilan cogo dɔn wa ayi bon kafiri ye fɛn min dilan i y'o da kan i yɛrɛ bolo ye saribɔn susu ka Ala ka kuranɛ aya sɛbɛn i y'o kɛ haramu ye dalu bɛ la o yɔrɔ la tubabuw ko ko jabɛti tɔw ka pikiri insuline min bɛ kɛ mɔgɔw la k'o ye lɛkɛ ye n'a dun ko k'a ye silamɛ a ye dabaju haramu ka nasiji haramu k'o bɛɛ haramu ye ko ɲuman t'a la a dun ye lɛkɛ pikiri kɛ o ma a bɛ kɛ cogo di a dun ye tubabuw ka asuruni kunnata dilan cogo dɔn ayi a ye dibakini kunnata dilan cogo dɔn abada u y'o kuma bila nasi ye haramu ye o kuma banna sɛbɛnden ti bɛn a b'o bɛɛ cɛ la a bɛɛ a bɛɛ a kɛra b'o bɛɛ ye a bɛɛ o bila o ko lajɛli ye haramu ye ko Ala bɛ bolo dogolen dɔn ko mɔgɔ man ka taa fɛn lajɛ dɔgɔtɔrɔso la so dɔ bɛ yen ko lajɛlikɛyɔrɔ consultation mɔgɔ mana bana i bɛ t'i lajɛ tension bɛ lajɛ o bɛ kɛ mankan mana b'i kɔfɛ i t'i kɔfilɛ yan i b'i kɔfilɛ o lajɛli ye o lajɛli ye muso kɔnɔ den bɛ dɔn o lajɛli ye o lajɛli a bɛ taa arajo kɛ kɔnɔbara la ka échographie kɛ kɔnɔbara la écho b'a f'i ye kɔnɔ dara nin don ni ɛri awɔ o lajɛli den ye cɛ ye den ye muso ye a wolobali wa a bɛ wolo fana cɛ ye o don o tɛ lajɛli ye o lajɛli ye awɔ ko lajɛli ma ɲi u y'o kuma bila o bilara sabu u ka wajuli tɛ Ala ko ye ayi ni mɔgɔ nɔfɛ o dɔrɔn don o don cɛw ni diɲɛ yɛlɛmana ka taa fan min fɛ a bɛ o yɔrɔ ta ka diɲɛ yɛlɛma n'o ye k'a ka silamɛya dilan liko nana a mana wajuli kama ko ayi n'a ye wajuli lamɔ ye wa fo a tɛ kamalen nana wajuli ko tɛ o ayi tubabu y'a dilan u ka mɔgɔw kama mais an y'a ta k'a kɛ ka silamɛya dɛmɛ mais n'an ko an tɛ maga o la ɛ diinɛ dɔ nana an fɛ yan k'olu tɛ maga tubabuw ka fɛn na a sera ka laban wa a ma se ka laban dɛ n'u sera dɔgɔtɔrɔ ma u bɛ fini jɛman fili sira la awɔ ka taa o kan a kɛra an ɲɛna a sera ka ɲa a ma laban dɛ ayi ee bɔgɔden aw hali farafinw ma misali kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ aw de y'a jɔ k'a tubabuw ka fɛnw fɛ a yɛrɛ da cira anw ka jɔ la yan alhamdulilah a ko bɛɛ b'an na yan pewu foyi t'an bolo an ye min dilan ko tubabuw k'a fɛ yen an sɔnna tubabuw k'a fɛ yen mɛ kulusi min mana jɔn y'a dilan tubabu gileki min bɛ kɛra jɔn y'a dilan tubabu fura min bɛ kun la jɔn y'a dilan tubabu kɔlɔsi min bɛ jɔn y'a dilan tubabu ordinateur min filɛ an bolo jɔn y'a dilan tubabu bafile ye jɔn da ye tubabu kuranɛ jɔn ye kuranɛ dilan tubabu fɛn yɛrɛ bɛɛ mɛ a sɔrɔ o nin ye wayi tubabu de y'a dilan tubabu de y'a dilan an bɛ ka ɲɔgɔn fɔ o nɔfɛ ko tubabu k'a fɛ yen bon hali tubabu k'a fɛ yen a silamɛw ye mun dilan foyi baraji ni hakili mankan bɔra kururu sanfɛ i b'an ka mori dalatɔ dɔw mankan mɛn ɛ hali avion kɛ i b'a tɔ de b'a pan a tɔ bɛ avion pan an sɔnna sa e ka dɔ pan tan Sangare karamɔgɔ dɔ ka na avion dɔ pan ɲɛna yan sisan o tɛ n turo kuranɛ de y'an bolo yan dɛ ɔ o kuma ja kuranɛ dama tɛ o ayi an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ kun ko n'i ye kuranɛ kalan ko sa bɛ na faransikaw fɛ yen o a bɛ kalan yan ayi Amérique a bɛ kalan yan ayi o sa tɛ na yan sa bɛ na yen Makan a bɛ kalan yen don o don san tɛ na yen fana ayi u bɛ ka tila k'aw bila o yan ko kuranɛ jigi 7 sa bɛ suuru dɛ ji bɛ taa ni mɔgɔw ye nkalon don damazɔn tile kɛra yan kuranɛ ma kalan fasi ni bulonda sa kun na yan balimaya kun ma tiɲɛ sinjiya kun ma tiɲɛ muso kun bɛ cɛ bonya sa kun tilenna denw kun kɛra dugaden ye karamɔgɔw kun ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw kun hinɛna ɲɔgɔn na fo ka tɛmɛ sa nana yan sa nana yan ee dɔnniba mɛ laji cayalen misiriw jɔlen kuranɛ cayalen forokɛ cayalen sa tigɛra sa tigɛra pewu laji ye min fɔ nkalon de ye tiɲɛ tɛ laji tɛ Sangare wala wala nɛnɛ bɛ ɲini k'anw fa mɛ don o sa ɲinɛna kongo fo ka taa ni mobili ye ɔ ala se ka kongo yɛrɛ ko kongo ko ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye kalo 2 kɛ ma jɛnɛya kɛ k'i bɛ bana wala a wala wala jɛnɛya ni faama ye minɛ kongo ninnu na ni i ko ala kama kuma tɛ yen quoi ala ko tɛ yen balimaya tɛ yen ayi foyi tɛ yen o la wala Mais san nana mais san nana don o don fo ka taa ni mobiliw ye. Mais anw fɛ an bɛ tile ka takulɔw ni kɔrɔw ni sɔw ni fɛnw kɛ yan. Foyi. An kɔni da bɛ jɔ ten. Ee dɔnniba. Foyi tɛ kɛ. San tɛ se ka na. Ayi. K'a sɔrɔ muso kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la. O tɛ kɛ. San tɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ denw kɛra daganden ye mɔgɔ tɛ bangebaaw la. O tɛ kɛ. San tɛ se ka na muso fila b'i kun kɛmɛ ka dɔ to yen ka di dɔ ma nkalon kan. O tɛ ɲa. San tɛna ka nɛgɛwara den kelen to mɔgɔ dɔ fagali kama dɛ. Abada. Ee Badarama. Balimakɛ fila bɛ ɲɔgɔn ka foro kelen na a tɛ kuma si tɛ kuma si fɛ ko san ka na. San tɛ na. Ayi. Fa kelen denw a kɛ bɛ ka ɲɔgɔn ka foro dabali ka to ka foro gɛn k'o don fɛnjugu la a bɛ ka na fɛn bɛɛ kɛ a ka foro tigɛ sɔrɔ ko san ka na. San tɛ na. Anw ta tɛ. Yanni san ka na an ka taa papiyew ko fɔlɔ. N denkɛ ne tun ye waati min gɛrɛngɛrɛ ani walanda min gɛrɛngɛrɛ o walanda ne ma se waati min yɛrɛ ma k'o banna. Écoute ça. An bɛ sunɔgɔ in bila yan. Ayiwa. Ne yɛrɛ tun b'a kanu fiyewu parce que ne tun b'a fɔ yɔrɔ dɔ de fɔ dɔrɔn o ne ma tile fɔ yan ne ma na yɛrɛ nka ko waati banna dɛ. Dɔɔnin gɛlɛya la kosɛbɛ fɛn ma k'a rɔ ye. Ee Sangare. Don o don an ɲɛna. Dɔgɔtɔrɔ dun ko ni kuma n'a fɛnna ko ne fɛ. K'a bɛ fɛ. Ala kana fɛ sisan. Ala kana fɛ sisan. Mori dun tɛ fɛn fɛ dɛ. Ayi mori kolen t'o dɛ. Alhamdulilayi hali mɔgɔ dɔ t'a fɛ. Mɔgɔ si tɛ fɛn fɛ. Alhamdulilayi ala k'an mɛn yan. Ami. Ee nɛgɛ o bɛɛ laban ye taali ye. Awɔ an bɛ taa. An bɛ taa. Nin ye kabako ye. Ne sera ka min dɔn su in na dɔrɔn walanda laban la. Ko silamɛya ye kelen ye. An ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma. A banna. Ni min ye taabolo min minɛ. O k'o minɛ ni kodɔn ni faamu ye. A banna. A n'a ka dalilu. A ka kuma mɔgɔw fɛnɛ hakili ye. A banna. Mais an kana ɲagami kɛ dɛ. Ayi. Walahi ne tun ye karamɔgɔ sugu dɔ ye. Nka ma bɔra ka sigi tiɲɛna bolo yan. Fo ka tɛmɛ. Nakɔ kelen bɛɛ a bɛna a bɛɛ bilisa ka taa. Pewu. Nka an bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ni kuma ye. Pour que a ka dilan. Bi juma na. An bɔlen kɔ juma yɔrɔ la an taara alimami fɛ yen. Nam. An ka capital la Ngolobugu. Ngolobugu alimami. An taara fo. An k'a ma ko alimami. Nam. Anw bɛ sijɛw bonya. An bɛ alimamiw bonya. An bɛ dugu maakɔrɔw bonya. K'u bɛrɛ bɛrɛ. Nka. N ko alimami ni ale sigira mikɔrɔ la. Nam. A mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲɛ la dɛ. Ayi. Alimamiya t'o la. Maa sisi kun. Fo kogo la. Ee Sangare. Wala wala. O de ma ɲɛ filɛ dɛ. Ayi. Ne fa tɛ o. Ayi. N'o kɛra silamɛ ye. O bɛ mun ɲɛ ne yɛrɛ ye. Foyi. A bɛ ɲa o de ma yan. Fo ka tɛmɛ. N'an ko foro dɔ ye haramu ye. N'an ye ɲɔgɔn ka foro to yen. O bɛ ɲa o de ma yan. O bɛ ɲa o ma yan. Ne ka foro tɛ o. Ayi. N'an ko ka jɛnɛya dabila. A bɛ ɲɔgɔn ka muso to yan. An bɛ lafiya. A bɛ ɲɔgɔn muso to yen. Awɔ. O ye hɛrɛ de y'a kɛ yan. O hɛrɛ y'an ka yan. N'an ko denw ka bangebaaw bonya. A denw mana bonya. O lafiya de y'a kɛ yan. Fo ka tɛmɛ. Ne ka mun b'o la. Foyi. A bɛ facɛ tɛ o mɔgɔ tɛ ka kɛnɛ ɲɛ koyi. Ayi. Dɔrɔn ne bɔra a la ne tɛ kɛ foyi y'aw kɔ. Ayi. Ka na kuma fɛn ni hakili ye. A banna. A banna. Nka n mana don dugu o dugu kɔnɔ na. Baarajugukɛla o baarajugukɛla bɛ yen ni mɔgɔw fa. N'i ye ne tɔgɔ don i ka dalilu la nɛgɛ. N ka dalilu kuranɛ na hali sɛ. O tɛ se k'o fa bilen. Sangare. Ala k'an n'i tɛmɛ. Moriw ka dalilu cɛ mori don. Ayi. Walahi ne ye jakuma wara ye. Karamɔgɔ ninnu ni mori kafirini ninnu a bɛɛ ye ɲinɛ n'o kumala ye. N'i y'u sɔrɔ dɔrɔn m'u minɛ. Ala. Jamana bɛ ka ɲɛnɛ sisan diɲɛ jamana 260 in kɔnɔ. Ani Sangare mankan don. Bilayi ne ka samara sen kelen bɔlen bilalen. Mori ma wolo fɔlɔ mori kafiri ma wolo min bɛ se ka o laban. Wala. Jago ne yɛrɛ. O tɛ se kɔrɔ. Mangoro tun mɔgɔw ne tun bɛ na su fɛ n bɛ taa su fɛ. Nka su in na n bɛna si a fɛ yan. Ayiwa. Jamaba in na yan. Ni suyako kɛra cɛ ye. Dɔ kan ka ye yan dɛ. N tɔgɔ ye Ali. Ne ba tɔgɔ Hawa. N'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la. Kɛrɛfɛ n b'i ɲininka n b'o ɲɛf'i ɲɛna. Ni n sira n tigɛra ka jamana baarajugukɛla bɛɛ la. Tu n kɔrɔ. Ala. Waliyasu. N ko moriw ka dalilu cɛ mori don. Adowo. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حارس عليكم بالمؤمنون الله خوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله والعياذ بالله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش. الله أكبر. ولا ولا مريد جاكو مريد منا والعياذ بالله. N'i y'a ye ka ban hali i ni bɛ kan ka jigin kaba tuguni tɛ se k'o. A banna. Ne ka karamɔgɔ minnu ye an b'o fo. Dugu minnu nana wele jaabi. U ni foli ka kan. Nin sɔrɔka caman nana. Nisɔndiyara kosɛbɛ. U y'u balimakɛ bonya. Awɔ. U ye Buran bonya dɛ. O kɛra. Bɛɛ nana. Denmisɛnw nana, musow nana. Fo ka tɛmɛ. An ka foli b'u ye. Foli ka kan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, olu yɛrɛ de yelen diyara n ye kosɛbɛ. Parce que Buran tɛ dɔwɛrɛ ye aw ka dugubaw fɛ. O don. Ni Buran ye doni sɔrɔ. A kɛra kungo hɛrɛma ye. Aw n'a kan ka jɛ a la. N'a kɛra tɔɔrɔ ye, Ala k'an kisi a ma. Aw n'a kan ka jɛ a la. Fo ka tɛmɛ. N'a ye a denkɛ sɔrɔ a ka buguda la. Aw kan ka fara Burama kan. Ka Burama terikɛ yɛrɛ sɔrɔ. A y'o kɛ dɛ. O kɛra. N ka foli b'a ye. Foli ka kan. Kɔrɔkɛ bɛnkɛ bi yan. An n'a ka bugudalamɔgɔw. O y'an bonya fana. Awɔ. An b'u fo. An ka kan k'u fo. Ani bonyankaw fana nana. An ka foli b'u ye. O ni foli ka kan. Ka dugawu k'u ye. Ala ka dugawu minɛ. Ka kanga da Buran ye. Siɲɛ wɛrɛ ni nana Ŋolobugu yan. N tɛ se yan bilen. Ni nana Ŋolobugu siɲɛ wɛrɛ. N tɛna mangorotu la yan dɛ. A ye n tɛ na yan. N tɛ se k'o tɛ. Dalu t'a la. Dalu b'a la. A dalu di. Na ni dalu ye. Ni min na. Buran de bɛ n wele. N'i ko Bamakɔ na. Ka na Buran fɛ yen. Wala. Mais Buran de tɛ se k'a tɔ kɛ. I m'a mɛn k'a Ŋolobugu. Na n ka bugu la dɛ. Ayi. O fana tɛ dɛ. Ayi. N'a ma na Ŋolobugu a tɛ ne fɛ yan. N'a ma se don a tɛ se fɛ yan bilen dɛ. Ayi o tɛ kɛ bilen. I bi a wele de. Alo n ka karamɔgɔkɛ na n ka buguda la i ka na Ala ta fɔ. Can. Kojugu. A baara ci. Kana kɛ komi mɔgɔ dɔ de ta dɔn quoi. Ayi. A bil'i kɔnɔ dɔrɔn e ta de ye ale ye. O balimakɛ bɛɛ de kan ka n bil'i kɔnɔ. Baara kɛ. A banna. Mais n'i y'a kɛ ko n'i y'a sɔrɔ sirabakaw fɛ n'a mulu marabaaw nɔfɛ. O tɛ dɛ. Ayi. E yɛrɛ de ta don. I b'a lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la dɔrɔmɛ kelen ti ci a ma. Ayi. N'i ye pase fara ɲɔgɔn kan na. A banna. N'i nana n'i ye mɔgɔ min ye a n'o ma n'i ma fɛn diya fana ne Ala ta fɔ ne wa. A banna. Pep. Bugudalamɔgɔw fura feerela tɛ dɛ. Ayi. Anw wasolen don an tɛgɛ fila de b'an bolo. An tɛ nasi feere an tɛ fura feere. Ayi. Publicité fɛn t'an bolo. Ayi. Ka kuranɛ aya lakale. Ayi. Nin kan ka aw da. Ala ko de la. Nin kan ka aw da silamɛya la. Fo ka tɛmɛ. Ne fɛ yen bi. Mɔgɔ 30 ni kɔ Bamakɔ. Ne bɛ min bolo. Foro tɛ yen. Foro tɛ yen. Ayi. Joyila mɔgɔ 10 ni kɔ. Ne bɛ min bolo. Bitigi tɛ yen. Bitigi tɛ yen. Ayi. Malo mana na. A bɔrɔ kelen Bamakɔ tile 5 o b'a yɛrɛ ka bɔ yen. Numu gɛrɛsɛgɛ foyi ye. Magasin tɛ yen. Ee deniba. Mais mɔgɔ de bɛ Ala ye Ala ko mɔgɔ yɛrɛ de ka baara la. A banna. An bɛ don o don an bɛ c'est à dire kabini ne wolola. Ne ma deli ka mɔgɔ sɔrɔ min ko 100 minɛ. Taa waajuli kɛ dɔ ka dugu la. Ayi. Ni mɔgɔ dɔ ye 100 di. O kɔrɔ ye ne kun b'i ka dugu kan. Mais jahali la 100 minɛ. I k'o fara gasoil sɔn kan. O ma kɛ fɔlɔ. Ayiwa. Mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min fɔra ne kɔ n ka denbaya la. Ka taa wari d'u ma. Ko u k'u fara nasɔn kan. A fɔlɔ fɔlɔ kɛra mɔgɔ min ye. N terikɛ dɔ don ko Yaya Fɔnba. Wari fɔlɔ fɔlɔ ye 1000 ye. A kɛra don min ne ko n ka muso ma n ko aa n ka nin hɛrɛ sɔrɔ bi. E dɔ y'a dɔn ko n taara ko wari kan ka di denbaya ma yan. N ko 1000 bɛ. Ala k'a sara. Ami. A filɛ jahali. N'i ko moriya. I b'u ye haka haka la ten. Yanni sɛ bilen woro bilen awɔ e ka bila ten o ye 3000 o tɛ baasi ye a bɛ sara fɛn dɔrɔn kan a b'a kɛrɛ la yan awɔ mais n'i ko n'a bɛ Ala tɛ fɔli la nka a bɛ na ni sile ye awɔ bitigitigi yɛrɛ tɛ sɔn mɔ dɛ ayi Bamakɔ nin tɛ minɛ Bamakɔ dɛ ayi nin kɛlen bɛ k'anw mugu tewu hali fana k'aw tɛ minɛ Ŋolobugu alhamdulilah kasi kasi awɔ a sile kɔni e n'a sile jumɛn ma dɛ O y'a diya Ala ma a sile. Kɔni ne ko an tɛ se ka dun. Ayi. A sile kɔni. Awɔ. Ka sile di Ala ma. Jalo. Ala b'o sɛgɛn yɛrɛ. Ala b'o sɛgɛn yɛrɛ. N'i bɛ Ala fɛ dɔrɔn ɲɛli don. A banna. N'a y'a sɔrɔ ko ne kun nana mɛ an bɛ to ka a tɛgɛw minɛ k'a ka fɛnw bɔ k'a si da. Tɛgɛ kɔnɔna ye kabako dɛ. O don dɛ. Dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛ dɔw bɛ n'u y'i tɛgɛ minɛ. Wala i sa dɔ ni sasa. Ani sa ɛri. Ani sukobaw n'i ka baara n'i ka wari sɔrɔ cogoya n'i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ. U b'a bɛɛ dɔn. Ni ne ye maa kelen tɛgɛ minɛ k'o ta bɛɛ fɔ sisan bɛɛ ɲɛna. I bɛ mɔgɔw yɛrɛ la. Ee hɔn. N sɔrɔ ko ne e k'i jɔ da la. I ka mɔgɔw bila don kelen kelen 2000 2000. Wala. A ka bɛɛ b'a ɲini na. O ka dɔgɔ dɛ. A ko ko 10 ta. Ɔ 10 000 ta. Bɛɛ bɛ wari ɲini na. Awɔ a bɛ kɛ. Ni tɛgɛ minɛ an ko sa dɔrɔn ala sɔnna ne yɛrɛ seko ye ne tɛgɛ in a bɛ cogo min na i kɔni i bɛna muso hakɛ min i hakɛ in bɛ se o la i bɛna sa hakɛ in kɛ i ta bɛ sɛnɛ na dɛ i ta tɛ sɛnɛ na i ta bɛ fɛn feere la i bɛ taa i bɛ taa i bɛna si min kɛ san 100 don i bɛ sa don i bɛ sa ntɛnɛn i bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ i su maa minnu kɛ kelen dɔrɔn baga ye kelen dɔrɔn duguma i bɛ ka waati. Mais anw ko ala ko ka jɛnɛya dabila 40 sini. Ouf. Anw ko an ka fɛn sɔrɔ dɔ la. Naam. 40 sini. Ha, dalu. A tɛ diya dɛ. A tɛ diya dɛ. Ni mun ye baro ye sisan. Eh. Ko yan n'o ye baro fɔlɔ. Allahu akbar. Eh, Burama ko eh, Burama ko eh. Tubaw tubaw. Olu ko baji. Bura muso wuli o jɔ. 2000 ji ye bura gansan ye. A maa yɛrɛ dɔrɔn a ka muso karisa bɔ 2000 ko bura gansan ye. Mɛ y'an sigilen 40 sini bura gansan. Ala gansan. Wala wala. I tɛ sɛnɛ ma dɛ. Eh Burama o. A baara ci. Mais anw bɛ ka fɔ yan e y'o Muhamadu. E y'o Alakira. E y'o Kuranɛ. Naam. 40 sini. 40 sini. A baara ci. Wala wala. An k'an sɛgɛn Ala la. Ami. Don dɔ bɛna kɛ. Ne bɛna Buguni yan yan. A bɛ kɛ. Ne bɛ miliyɔn sɔrɔ yan. N'o kɛra u bɛ tila k'a fɔ ko karamɔgɔ in kan ka furu kɛ ko an fɛ yan a bɔ ɲini kɔ. I bɛna kɛ cogo o cogo u b'i jɔ. Aw bɛ jɔ fɛn min na o yɛrɛ de b'i hakili. I bɛna kɛ cogo o cogo. E ka tigɛ bɔ kɛ. I tɛ se ka fɛɛrɛ foyi kɛ. Kisi mɔgɔ tɔɔrɔ. Abada. Nka 40 sini sera don min na u bɛ ɲinɛ o kɔ. N'a sigilen. N'a sigilen. K'a dɔn bi fi ta minɛ ka na ja. Sangare. A bɛ su dɔ fɛn filɛ yan. A bɛ jɔyɔrɔ kɛ dɛ. A bɛ su dɔ fɛn kɛ. Dɔ kɛra. Jama min bɛ yan bi a ka ca kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Nisɔndiyara ni jama bɔli. Jama bɔra. Jama bɔra. Jama bɔra. Nka komi. Jama bɛ yen. Waati korona. Waati korona. A ye mɔgɔ yɔrɔ ka jan an bɛ sɔrɔ. Sinisiw dɔ fana bɛ yen. Don o don an b'a la a baara ci an ka taa. An b'a jateminɛ sisan. Dɔw bɛ yen. Kulubali banbali jate dɔn. Dɔn dɔn don. An ka fɛ an ka bi ta in fɛ tan. A ye cɛw bonya. A ka ɲi ten a baara ci sangare. An ka cɛw muso a ye cɛw bonya. A ka ɲi a ka ɲi. Don o don an b'a la a to ten. A ye cɛw bonya An b'a bɔ don o don. Sangare. Cɛw ni musow bɛɛ sera sa. An ka wuli n'o ye. Muso a ye cɛw bonya. I n'a fɔ ka diya ka pari. Awo ye. Ayiwa. An ka muso ninnu n'i y'o parole ye. Ŋolobugusugu. Ni wɔrɔ bonya. Faraka faraka ni wɔrɔ bonya. A koli jɛlen ka tɔrɔ. Mais abada k'a ko k'a jɛ k'a sigi cɛ kɔrɔ. Abada le si. Ne muso sigilen muso min bɛ se ka te sigi a cɛ ɲɛ yan bi ka premier wuli ka d'a ma ka deuxième kɛ ka troisième kɛ a ma taa kuma balo kuma ba jɔ f'i ma k'i sɔn ja k'i dimi o muso ka dɔgɔ dɛ. E yɛrɛ de b'a lajɛ sa ka sabali ten tɛ sɔnja bɛ k'an fa. A musow dɔw ka fani aa kabako don dɛ hali taafe couleur ti dɔn. Finman don a jɛman don a nɔgɔ kojugu k'a kata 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 kata. Legi ni dɔ faralen don si kelen bɔ mun fɛ poto pata poto pata. Ni mɔgɔ ka muso ye f'i maloya n'a ye wa a tɛ a dɔw tɛ samara don faraka faraka tɛ sen pɛrɛ wa a situlu turula bɛ don a sen pɛrɛ dɔw la ni mɔgɔ ka muso ye. Minnu bɛɛ ye kaba ye ka d'o ma dɛ n'o tɛ ni kameratigi y'a jɔ sen dɔ sisan a bɛ kɛ malo ye. A ye sen nugu a ye sen nugu ka sange bɛɛ fara fara muso a y'a ko jɛ a y'a pari n'o kɛra o de ka di cɛw ye mais a bada o tɛ sɔn k'o kɛ n'u y'o kɛ dɔrɔn tan tɛ i b'a parfum si a bɛna ta n daba jɔsɛ dɛ i ka jɔ jan n'o jɔsɛ dɛ n'an tɛ taa kɔɲɔyɔrɔ tɛ dɛ f'an ka jɔsɛ mais i sigilen kɔrɔkɛ kɔrɔ i ma jɔsɛ dɛ. Dimɔgɔbaw bɛ dan na n taara so kɔnɔ bɔfilenkolon ka so fa bɛ nɔgɔ. Ni maa ka muso ye a y'a ko diya ka pari. Musoya danbe o ye kogajɛ ni parili ye cɛɲɔkɔrɔ musoya de ye sanuya ye. Mais an ka musow tɛ sɔn o ma. Foyi ma kɔmɔ ko nasi diɲɛlatigɛ la ko musow tɛ kɔmɔ ye denmisɛnw tɛ kɔmɔ ye. Musow tɛ fɛn o fɛn na barika t'u la wa bɛ ban. Nka o musow ko k'u jɛ ka cɛw bonya u dɛsɛra o la u tɛ se dɛ. Bɔn n'i taara muso wɛrɛ ko jɛlen ta muso rɔ o bɛ sɔrɔ n ko cɛbakɔrɔ yɛrɛ ye fitiri wale cɛbakɔrɔ ɲɛjuru ka.